وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر Tuma min na Ibrahima k'a fa Azara ma. أتتخذ أصناما آلهة Aa, Ibrahima fa de tɔgɔ ye ko Azara. A ko a fa ma ko yala i bɛ sɔn ka jow minɛ k'o kɛ batofɛn ye wa? Han, e bɛ sɔn ka jow minɛ k'o kɛ ala ye wa? Bari fa ke kefa. إني أراك وقومك في ضلال مبين Aa, a ko ne ɲɛ b'a la i n'i ka mɔgɔw bɛ fili la, fili min bangenen don. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات Ala k'a والأرض bɔ ɲɛ ma sankolo dugukolo marafɛnw an b'a jira Ibrahima na alimalaku alamul mulk wa alamul malakut. Alamul mulk o y'an bɛ min y'an ɲɛ na. Alamul malakut o ya diɲɛ min bɛ yen n'an t'a y'an ɲɛ na. الله أكبر O de ye alamul malakut ye. Yama alamul mulk an bɛ min almushahada alamul malakut almughayyabat an tɛ fɛn minnu ye. Ala de ko a b'o ɲɛ ma ko n bɛ ka ko dogolenw jira Nabilahi Ibrahima ma sankolo dugukolo marafɛn dogolenw. Ɔhɔ. وليكون من الموقنين A k'o kɛ kun ye mun ye walasa a bɛ kɛ danganiyakɛbaw dɔ ye Ibrahima kɔnɔ. Masha Allah. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا Aa yasa Ibrahima a b'a fɛ ka tadaruju kɛ n'a ka mɔgɔw ye k'u hakiliw ta dɔɔni dɔɔni k'a jira u la k'a fɔ ko fɛn minnu bato alaw tɛ, u fɛn minnu bato alaw tɛ. O tuma dɔ mɔgɔw b'u la minnu bɛ dolo bato, mɔgɔw b'u la minnu bɛ kalo bato, mɔgɔw b'u la minnu bɛ tile bato. Donc a b'a fɛ ka darisu de di olu bɛɛ lajɛlen ma. O tuma a bɛ ka na n'u ye se an ka se an a bɛ yɛlɛ n'u ye. A ko cogo di? فلما جن عليه الليل رأى كوكبا Tuma min na ni su kora sa a ye dolo dɔ ye a k'a ka mɔgɔw ma. قال هذا ربي A ko nin y'a nin y'an ka nin y'an ma ye. فلما أفل قال لا أحب Dolo الأفلين bɛnna dɔrɔn a ko la fi bolo a ko ala min bɛ den ko man kan ka bato. O y'a sɔrɔ minnu bɛ dolo bato olu sigara olu bɔra dolo bato la. فلما رأى القمر Tuma بازغا min na a ye kalo bangenen. قال هذا ربي A ko nin ye ne ma ye. فلما أفل قال لئن لم يهديني ربي Kalo binnen a ko la fi bolo a fili na tuguni a ko ala min bɛ ben k'o tɛ o man kan ka bato. A ko ale tɛ ala fɛ ala min bɛ ben. Tila ka a ko ni ala yɛrɛ yɛrɛ m'a lajɛ ka kanda sira don an kɔrɔ. لأكونن من القوم الضالين Aa, a ko ale bɛ kɛ maa fililenw dɔ ye dɛ. فلما رأى الشمس بازغة A ko tuma min na n'a ye tile bangenen ye sa. قال هذا ربي هذا أكبر A ko nin ye ne ka ala ye, a ko nin ka bon koyi. فلما أفلت Tuma min na ni tile fana binna. قال يا قوم إني بريء A مما ko ya ne ka تشركون mɔgɔw a ko ni bari ne barilen bɛ ka bɔ fɛn na a bɛ fila ka fɛn kɛ nin fɛn ye. Fɛn o fɛn min bɛ yen n'a bɛ ben o tɛ ala ye. Donc u tigɛra dolo la u t'o bato bilen, u tigɛra kalo la u t'o bato bilen, u tigɛra tile fana na u t'o bato bilen. U tigɛra nin bɛɛ lajɛlen na. A tuma a ko ne ka mɔgɔw, a ko ne barilen don ka bɔ fɛn ma, o kɔrɔ a bɛ fɛn min bato ne sen t'a la bilen. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض A ko ne bɛna حنيفا ɲɛsin masa ma, masa min n'a ye sankolo dugukolo dan jɛngɛnen ka bɔ filankafoya ma. وما أنا من A المشركين ko wa ne tɛ filankafow dɔ ye. وحاجه A قومه ka mɔgɔw y'a sɔsɔ. قال أتحاجوني في الله A ko yala aw bɛ sɔsɔ ala ko la cogo di? وقد هداني Ka sɔrɔ ala ye ne kan da. ولا أخاف ما تشركون به Ne tɛ siran a bɛ ka filankafoya kɛ ni fɛn minnu ye. إلا أن يشاء ربي شيئا A ko ni fɛn min ye ne ala diya fɛn na. وسع ربي كل شيء علما Ne ma ka dɔnni yiriwa sera fɛn bɛɛ lajɛlen na, ne tɛ ne tɛ siran aw ɲɛ, n tɛ siran aw ka jɔnw ɲɛ. أفلا تتذكرون A tɛ ko sumani kɛ wa? وكيف أخاف ما أشركتم Yala ne bɛ siran aw ka jɔnw ɲɛ cogo di? ولا تخافون أنكم أشركتم Aw ma بالله siran k'a fɔ aw ye fila fara ala kan. ما لم ينزل به عليكم سلطانا Aa, dalilu bangenen ma jigin ni min ye. فأي الفرقين فريقين أحق Aw ni ne بالأمن ye jamakulu fa jamakulu dɔ la kelen jumɛn ka kan ni danaya ye? إن كنتم تعلمون N'a sɔrɔ aw b'a dɔn aw ye jɔ de bato ne ye ala bato, aw ni ne jɔn de kan ka kɛ maa danaya ye ala bato ba. الذين آمنوا Maa minnu limaniyara ولم يلبسوا إيمانهم بظلم u ma tila k'u ka limaniyaw ɲagami bi zulmi ni tɔɲɛni ye. Nin jiginni sahabaw ko aya jiginna aya min bɛ bɛɛ lajɛlen kɔ kari. Ayyun minna lam yazlim, jɔn b'anw na min ma lam yazlim nafsahu, min ma yɛrɛkun tɔɲɛ. Fo kira nana aya in saraw f'u ye k'a fasari ye, o ka sɔrɔ k'a faamu k'a fɔ tɔɲɛni min ko don filankafaya de ko don. Kira ka sɔrɔ k'a f'u ye ko a bɛ min miiri o tɛ dɛ, filankafoya de ka fila fara ala kan o de kɔrɔ. A ma ye ala ko kuranna kɔnɔ inna shirka la zulmun azim, k'a fɔ filankafoya ye dibi ye, yɛrɛkuntɔɲɛ ye min fanga ka bon, o yɛrɛkuntɔɲɛ kelen de don. Maa minnu limaniyara walam yalbisu imanahum bizulm, m'u ka limaniya ɲaami ni filankafoya ye. أولئك لهم الأمن Ala ko danaya b'olu de ye. وهم مهتدون A k'olu de maa kandalenw fana ye. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم Ala على ko nin y'an ka قومه dalilu ye an b'a di Ibrahima ma a ka mɔgɔw kan. نرفع درجات من An bɛ mɔgɔ نشاء daraja kɔrɔta, maa min y'an di ala k'an darajaw kɔrɔta. آمين إن ربك حكيم Ala de ye عليم kiti masa ye, ala de ye dɔnni masa ye. ووهبنا له إسحاق ويعقوب Ala ko an y'a sɔn Isahaka la ani Yakuba. كلا هدينا Ninnu kelen kelen bɛɛ an y'u kanda. ونوحا هدينا من Ani Nuhu قبل fana an y'o kanda ka kɔn ninnu ye. ومن ذريته داود وسليمان Dawuda ani Sulemana o bɛ ninnu fana ka zuriya la. وأيوب ويوسف وموسى Ani وهارون Ayuba ani Yusufu ani Nabilayi Musa ani Haruna. وكذلك نجزي Ala k'a fɔ المحسنين ɲuman bɛ ɲumankɛlaw sara nin cogo in de la. وزكريا ويحيى Ani Seydina Zakariya ani Yahya. وعيسى وإلياس Ani Isa min Mariyama den ani Iliyasa. كل من Ninnu الصالحين bɛɛ lajɛlen bɛ ɲumankɛlaw dɔ ye. واسماعيل وإسماعيل واليسع Ani Ismaila ani Yasawu. ويونس Ani ولوطا Nabilayi Yunusa ani Nabilayi Lutu. وكلا فضلنا على Ala ko العالمين ninnu minnu filɛ an ye nin de fisaya danfɛnw kan. ومن آبائهم Ani ka bɔ ninnu ka faw la. An'u وذرياتهم ka kɔlɛw. وإخوانهم An'u balimaw. Ala ko an واجتبيناهم y'u sugandi. وهديناهم Ila إلى siratil صراط mustaqim. مستقيم Ni Ala y'u kanda ka taa siratigɛ tiɲɛ ma, Ala k'an kanda ka taa siratigɛ tiɲɛ ma. ذلك هدى الله Ni Ala ka kanda de ye. يهدي به من يشاء من عباده Aha. ولا أذكر واحدا منها لا أتذكر. Aha. Nada. Numu deli ka fayida fɔ nin yɔrɔ la. Aha. Aha. An y'u sugandi. المجتبى والمصطفى على سواء. هكذا. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من ذلك هدى عباده الله ni Ala ka kanda ye a bɛ mɔgɔ kanda n'a ye maa min y'a diya. ولو أشركوا min ibadi a ka jɔnw na. ولو أشركوا Segin a kan tuguni. Zalika. ذلك هدى الله Ni Ala ka يهدي به kanda ye a bɛ mɔgɔ kanda n'a ye. من يشاء من Maa min عباده y'a diya a ka jɔnw na. ولو أشركوا Aa ko ninnu kira minnu fɔlen filɛ nin ye minnu jate jatelen filɛ nin ye. Kira 25 de kɔfara kuranɛ kɔnɔ. Caman kɔfara nin yɔrɔ in na. Min kɔfara nin yɔrɔ in na a bɛ 10 dɔɔnin bɔ. 18 adada hayyin. Ha. Masha Allah. A bɛ se ka kalan o la o. Hakaza. N ka taa. ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون Ala ko ninnu ye fila fara Ala kan. U kun bɛ baara o baara min kɛ an b'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. أولئك الذين آتيناهم الكتاب Ala ko ninnu ye mɔgɔ ye an ye maa minnu sɔn kitabu la. والحكم والنبوة Ani ko ani kiti ani nabi ɲumanya. فإن يكفر بها هؤلاء Ɛ ni aw ka ni ninnu kafiriyara n'a ye. Fakad wakalna biha qauman laysu biha bikafirin. A ko walahi n bɛna fɔ di mɔgɔ ma olu tɛ kɛ ni kafiri ye kuranɛ in na fiyewu. أولئك الذين هدى الله Olu de ye mɔgɔ ye Ala ye maa minnu kanda. فبهداهم I اقتدي ka ladegeli kɛ n'olu ka kanda ye. قل لا أسألكم عليه أجرا F'u ye masara ɲini aw fɛ n ka laseli la. إن هو إلا ذكر Zikra lil alamin. Ko nin tɛ dɔwɛrɛ fɔ n'a kɛra ko sumani ye danfɛnw ye. وما قدر الله حق قدره وما قدر الله حق قدره. Ah. So lahara jɔ don mana se. Allah subhanahu wa ta'ala sankolo 70 ani dugukolo 70 a b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a minɛ n'a ka sebaaya bolo kelen ye. Wa yahuzzuhunna hazzan a bɛ sɔrɔ k'a yuguyugu k'a yuguyugu. A b'a fɔ ayna al-jabbarun maa kana gɛlɛnw bɛ min ayna al-muluk ayna al-jabbarun liman al-mulk liman al-mulk. O tuma na nin baro fɔlɔ yahudiyaw ɲɛna olu de nana ko Allahu yumsiku samawat ala usbihi wal ardina ala usbihi. Aa ko nin kabako ye dɛ. Sankolo ni dugukolo Ala b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka sebaaya bolomɔni den kelen kan. Dugukolo fana 7 a b'a fara ɲɔgɔn kan ka bolomɔni den kelen kan. Aa o b'a yira ko Ala ka se ka bon dɛ. Kira ka Ala ka sɔrɔ ka kira ka sɔrɔ ka nin aya in kalan. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Hali bi Ala ni damajira min ka kan u m'a da Ala ma fɔlɔ. U m'a di Ala ma. إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء Maa min na n'u ko Ala ma dɔ foyi jigin farikolotigi kan. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به I ko موسى ɲininka Seydina Musa na ni kitabu min ye jɔn de y'a jigin. نورا وهدى للناس Ala ye kitabu in kɛ nɔɔrɔ ye ani kanda mɔgɔw ye. تجعلونه A قراطيس b'a kɛ papiyew sanfɛ. تبدونها A bɛ dɔw banni. وتخفون Caman كثيرا b'a la tiɲɛw na a bɛ k'olu dogo. وعلمتم ما لم تعلموا Aw ka dɔnniyara fɛn na aw n'aw faw kun tɛ min dɔn. أنتم ولا آباؤكم Aw n'aw faw kun tɛ min dɔn. قل الله A ko masa a ko fɛn min y'o kɛ o de ye Ala ye. ثم ذرهم في خوضهم O يلعبون kɔfɛ k'u to yen yalabuna k'u tulonkɛ kɛ fi khawdihim u ka cogobali kɔnɔ nkalon na. وهذا كتاب أنزلناه مبارك nin kitabu in n'o ye kuranɛ ye an y'a jigin a barikayalen don مصدق الذي بين يديه kuranɛ a bɛ kitabu tiɲɛtigiya minnu kɔnɔ an ɲɛ ولتنذر أم القرى ومن حولها ko Seydina Muhamadu i ka dugu bɛɛ lajɛlen ba n'o ye Maka ye i ka Makakaw i k'olu sɔnsira ni kuranɛ in ye wa man hawlaha ani dugu ani diɲɛ dugu tɔw dugu bɛɛ ba ye Maka ye o tuma diɲɛ dugu tɔw bɛ jate Maka dugudenw de ye quoi voilà i bɛ ba ni denw i b'o sɔnsira diɲɛ bɛɛ donna nin na wa man balaga aya wɛrɛ b'a fɔ wa man balaga ni kuranɛ sera maa min ma. والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون ko به maa minnu bɛ limani lahara ye u bɛ limaniya ni kuranɛ ye. وهم على صلاتهم يحافظون Olu bɛ tila k'u ka seliw seli k'a tanga ka a waatiw la. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا Yala mɔgɔ jumɛn bɛ yen min ka jurumu ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ kan maa min ye nkalon tigɛ k'a da Ala la. أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه Walima شيء maa min ko ko wayu kɛra ale ma k'a fɔ k'a sɔrɔ wayu foyi ma k'a ma. ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله Ani maa min ko ne bɛna jiginni kɛ Ala ye min ɲɔgɔn jigin ne ye kuranɛ ye. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات Cɛ الموت b'a fɔ tɛ min k'a bɛ kuranɛ dilan min k'a bɛ kuranɛ ɲɔgɔn dilan kɛ. Wala wa man min k'a bɛ ko tɔgɔ ye di wannazi'ati gharqan hakaza a y'a yɛlɛma ka di wal adiyati dabhan والموريات قدحا فالمغيرات صبحا على خير هكذا والزارعات زرعا على شكل سنة كلاوي لا يسنة من والحاسدات حسدا أتنا كوا نيا كاكو والطاحنات طحنا أمنا مغبو والساردات سردا أمنا كذا سريلا ها أبا لك جواب القسم قل لقد فضلتم على أهل الوبر وما سبقكم أهل المدار والله ala ya aw fusaya burusi kɔnɔ maaw kan na duguba kɔnɔ maaw fana ma taa k'aw to dɛ ala k'a bɛɛ sɔrɔ. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت Ala ko tuma min na ni u yɛrɛ kun tɔ ɲɛna o ye u bɛ saya tumun kɔnɔ. والملائكة باسطوا أيديهم Mɛlɛkɛw b'u k'u bolo fɔn'u kan. أخرجوا U tɛ أنفسكم saya sigara la mɛlɛkɛw b'a fɔ akhriju anfusakum ni se b'i ye n'i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ bi saya sigara la i yɛrɛ bɔ ka filɛ. اليوم تجزون عذاب الهون Bi k'aw bɛna sara lajaba la lajaba min mɔgɔ ma jigin. بما كنتم تقولون على الله K'a غير sababu kɛ aw kun bɛ fɛn min fɔ Ala la min tɛ tiɲɛ ye. وكنتم عن آياته Aw de tun b'aw تستكبرون yɛrɛ bonya ka bɔ kuranɛ in ma nin ye mɛlɛ kafiri satɔ a bɛ kɛ nin cogo in de la a bɛ kuranɛ aya wɛrɛ la mɛlɛkɛw yadribuna wujuhahum wa adbarahum u b'u b'a bugɔ dɔw b'a bugɔ duguma ka yɛlɛ dɔw b'a bugɔ a ɲɛda la ka jigin mɛlɛkɛw b'a u bɛ petiku de kɛ n'a ye quoi ale de to kafiri satɔ yadribuna wujuhahum wa adbarahum wujuhahum wa adbarahum o tuma u bɛ sɔrɔ ka u b'u to bugɔli la sisan u bɛ sɔrɔ k'a fɔ akhriju anfusakum n'i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ saya la bi k'i yɛrɛ bɔ saya la kɛ al-yawma tujzawna azabal hun bi aw bɛna sara majigi lajaba de la aw kun bɛ bima kuntum tukazibuna aw kun bɛ nkalon min tigɛ k'a da Ala la aw bɛ sara o de la bi donc ni adamaden satɔ ye karamɔgɔ sallallahu alaihi wa sallam a y'a fɔ ko adamaden bɛna sa mɛlɛkɛw bɛna jɔ mɛlɛkɛ mɔtu bɛna jɔ madal basar i ɲɛ filɛli dan yɔrɔ i b'i to yen bɛ ka mɛlɛkɛw ye quoi olu so ninnu so t'olu kunbɛn o wujuhuhum kashumus kɛra ko ɲɛw b'i n'a fɔ tile u bɛ na ne alijɛnɛ mɛlɛkɛw bɛ na jahanɛmɛ mɛlɛkɛw bɛ na mɛlɛkɛw yɛrɛ t'a dɔn ko yala i bɛna laban min kan kunnandiya walima kunnangoya o fila bɛɛ bɛ na alijɛnɛ mɛlɛkɛw bɛ na olu ni alijɛnɛ kasa dumanw bɛ na ani alijɛnɛ kasangew a n'a wusulan dumanw olu bɛ n'u jɔ jahanɛmɛ mɛlɛkɛw fana bɛ na u ni jahanɛmɛ dibiw bɛ na u bɛɛ bɛ na jɔ ka nin kɔnɔ u bɛna lajɛ min bɛna bɔ ni min ye n'a sɔrɔ a bɛna bɔ ni ya ayyatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati ala k'a ni minɛ ni nin aya in ye ba'da tuli umrin wa idrakil muna hakaza insha Allah donc muminu ni bɛ bɔ nin de ala b'a fɔ ni sanuma i ka segin ka taa ala ma ala i jɛnni ala ma ala yɛrɛ jɛnni ma i ka don ka fara an ka jɛn ɲumanw kan alijɛnɛ kɔnɔ muminu bɛɛ lajɛlen ni bɛ bɔ ni nin aya in de ye ni n'a den bɔra ni nin ye dɔrɔn u bɛ sin k'a di alijɛnɛ mɛlɛkɛw ma ten nɔ u bɛ olu b'a a kasage u ka kasage cogo la an tɛ nin si ye ayi adamadenw tɛ nin si ye o y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ ka boli boli dɔrɔn ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso ni fɛngɛw la o y'a sɔrɔ mɛlɛkɛw fila b'u ka baara la pewu n'a y'a sɔrɔ ala k'an kisi ni jahanamaden fana don mɛlɛkɛ mɔti b'a sama ni a ka pɛnsi ye pɛnsi min dilanlen don ka bɔ jahanama tasuma na o b'a da dibi sanfɛ k'a di jahanama mɛlɛkɛw ma olu fana bɛ taa n'a ye olu bɛ taa sɛbɛn sijinu na nka ni alijɛnɛden don o ta bɛ taa sɛbɛn iliyen min bɛ taa fɔ sankolo la A mana tɛmɛ sankolo sankolo la, mɛlɛkɛw b'a tɔgɔ fɔ: a fulana bun fulan, ne karisa den karisa ye, ni sanuma u bɛ dugawu k'a ye, f'a bɛ taa se masa Ala yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na. N'a sera Ala ka yamaruya bɛ yɔrɔ min na, n'a kan ka jɔ yen nɔ, Ala b'a fɔ: uktubu abdi fi illiyin. Ala tɔgɔ sɛbɛn illiyina na, o ye alijɛnɛdenw tɔgɔ bɛ sɛbɛn yɔrɔ min, i n'a fɔ Ala yɛrɛ a fɔ cogo min: wa ma adraka ma illiyun. N'i taara illiyuna ye fɛn min ye, kitabun marqum, sɛbɛn fɛn de don, nimoro a nimoro telen don, alijɛnɛdenw tɔgɔ sɛbɛnnen don a la. Yashhadu al muqarrabun, Ala masurunnakaw bɛ jɔ bɛɛ ka olu jɔ b'a yɔrɔ fana k'a seere, a tɔgɔ bɛ sɛbɛn o la. Ni tɔgɔ sɛbɛn o la tuma, Ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'u ka jigin ni min ye dugukolo kan. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. K'ale Ala kalen kan don, i bɔra bɔgɔ la, i bɛ segin ka taa bɔgɔ kelen de la. O tuma i bɛ segin ka na don ni bɛ sɔrɔ ka segin ka na dugukolo kan, ka na don su la, kaburu la, ɲininkali kama. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Donc ni min bɔ nin cogo in de la, kira ko: idha kharaja ruh tabi'atuhu al-basar. A ko ni min bɔra dɔrɔn, ɲɛ bɛ tugu a kɔ. O de la i b'a ye ɲɛ jɛman bɛ to ten nɔ. O tuma na o bɛ ɲɛ in salo ka sɔrɔ ka ɲɛ in datugu. A ko o waati de ma ko abdaja'atu, dali de daminɛnen ko lahara jɔ ko. Kira delila k'a fɔ a ka sahaba: e ikhwani, limisla hazihi daja'a fa'ilu. Nin dali ɲɔgɔn a y'a labɛn, nin dali de bɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ala ka laban ko ɲuman Ala k'a d'a ma. Wa hakaza Sulemani ko cogo di? ولقد جئتمونا فرادا. Aa, nin de sɛbɛnnen bɛ kaburu bɛɛ lajɛlen da la: lakad jitumuna furada. Ah, a ko i nana ne Ala ma i kelen, aw bɛɛ adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ don kaburu kɔnɔ o cogo de la. Lakad jitumuna furada, aw nana ni Ala ma aw kelen. كما خلقناكم أول مرة. I n'a fɔ ne Ala y'aw dan cogo min na, awwala marra. I y'a ye sa wa, adama a bɛ don kaburu kɔnɔ, kaburu b'i bisimila ni nin ye. Na lahara jɔ don fana, adamaden de annasu yuhsharuna kufatan uratan ghurulan murdan. Adamaden kama badana awwala khalqin nu'idu. Ala y'i dan cogo min na, fɛn o fɛn kun nagasilen don i la, a bɛɛ lajɛlen bɛ dafa i la, i dafalen de bɛ wuli lahara jɔ don. Donc adamaden bɛ don kaburu kɔnɔ. Donc o de la an ka ulamaw y'a jira ko alkaburu babun kullu nnasi dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da al-mawti nudaru. القبر باب كل الناس داخله، الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله. Kaburu nɛɛma so de don. إن عملت بما يرضي الإله, ni ye baara kɛ baara min bɛ yen n'a bɛ Ala jɛn sɔrɔ. وإن خالفت فالنار. Ni y'o fɔ n ka ɲɔgɔn dɔrɔn, tasuma de bɛ yen. هما داران ما للمرء غيرهما. Nin so fila in de don, so wɛrɛ tɛ adamaden bolo ni fila tɛ. فانظر لنفسك أي الدار تختار. I yɛrɛ k'a lajɛ, so in fila dɔ la kelen, i bɛ min fɛ. ما للعباد سوى الفردوس إن عملوا. Foyi tɛ jɔn ye ni jannatul firdausi tɛ n'u ye baara kɛ. وإن أساءوا حسرة فالله وإن أساءوا حسرة, n'u tilala ka nimisa, u ye kojugu kɛ ka nimisa ka segin ka taa Ala ma, فالله غفار. Ala de yafa masa ye. Ala k'an ka jurumu yafa. A ka kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wajibi kɛ fil maqabir, ni ye nin bayitu in hifzu, a b'i dɛmɛ kosɛbɛ. Ha, القبر باب كل الناس داخله. Wala n'a kɛra i b'a daminɛ: يا ليت شعري بعد الموت نضار، الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله، وإن خالفت فالنار، هما داران ما للمرء غيرهما، فانظر لنفسك أي الدار تختار، ما للعباد سوى الفردوس إن عملوا، وإن أساءوا حسرة فالرب غفار. الله أكبر. والدار للمرء يسكنها إلا هكذا. ما كان قبل الموت ويسلم عن يبنيها تفاصيل. فإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بانيها. الله يبارك في الأمور، ممتاز. وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. آه، لقد جئتمونا فرادا. إنما نعلم إكلي إكلي. وتركتم ما خولناكم, نيكا كفون من مريا بلا جلنتي من المال والأهل. وراء ظهوركم. Ya bɛɛ lajɛlen t'i kɔfɛ. I ka sangasow bɛ min? I ka etaziw bɛ min? I ka bazarisiw bɛ min? I ka mobili tagafanaw bɛ min? I musow bɛ min? I denw bɛ min? I taara k'a bɛɛ to nin bɛɛ y'i janfa. وما نرى معكم شفعاءكم. Ee, k'an ye taa ko sɔnna donbaw la aw nɔfɛ. O nin de bɛ kaburu kɔnɔ. Fɛn bɛ fɔ kaburu kɔnɔ, o ye nin ye. Adamaden, fɛn bɛɛ b'i janfa f'i ka baara ɲuman. Wallahi billahi, fɛn bɛɛ b'i janfa f'i ka baara ɲuman. Ee, karamɔgɔkɛ. I yɛrɛ ka so ɲuman, i ka karo ɲuman, i yɛrɛ ka i kɛlen ka li ɲuman minnu dilan k'a san n'i ka wari ye, n'i sara tuma b'a fɔ k'i kana k'i n'o man kan bilen, a kana da o kan sa, a ye taa n'a ye kɛrɛfɛ, a ye taa n'a ye kɛrɛfɛ. Fɛn bɛɛ b'i janfa fo n'a kɛra i ka baara ɲuman ye, walahi i tɛ taa ka bilen koyi, wa ko i ta y'a la dɛ, Ala b'o de f'i ye lakari jitumuna furada yɛrɛ de baara wuli dɛ. O tuma na saya mɛlɛkɛw man'u ka baara kɛ k'a ban, sukolaw bɛ yen, olu bɛn'u ka su ko k'a ban, o tuma na ka sɔrɔ donili bɛ sɔrɔ ka daminɛ sa k'i sɛnsɛn ka taa kaburudon na. O de baara wulilen. ليلتان لم تسمع الخلائق بمثلهما، ليلة يبيت مع الموتى وليلة صبيحتها يوم القيامة. الله أكبر. Su fila bɛ yen, danfɛn ma deli k'o ɲɔgɔn ye a siranya fɛ, o t'a ɲɔgɔn ye a siranya fɛ. Su fɔlɔ min i bɛna si kaburudon na. An bɛ ɲɛnamaw kan ko kalan man kɛ su ko i bɛ dɔ dɔn na yan. O de baara ye. Kira ko ko danfɛnw m'o ɲɔgɔn su ye. E bɛ taa si kaburu kɔnɔ, kaburu na dibi. A n'a saw n'a bunteriw, fɛn minnu b'a kɔnɔ tɛ foyi dɔn a la, a n'a mɛlɛkɛw. O su kira ko o su danfɛnw ka siran ɲɛfɛn ye o su ye. Ko danfɛnw ma deli k'o su ɲɔgɔn ye. A su filanan ye don ye, su jumɛn ye? Laylatun sabihatuha yawma al-qiyamah. Su min dugujɛ ye lahara jɔ don ye. Su min dugujɛ ye lahara jɔ don ye. Sini alikiyama bi jɔ sina ha Allahu akbar. Ko ko danfɛnw ma ni ɲɔgɔn su fila ɲɔgɔn ye dɛ, i kelen bɛ taa da kaburu la don min. Allahu akbar. الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء. Aw surunalidonbaw bɛ min? Aw ko ye minnu jateminɛ k'u kɛ surunalidonbaw ye. لقد تقطع بينكم. Sababu o sababu b'aw anw ni ɲɔgɔn cɛ, nin sababu in bɛɛ lajɛlen tigɛra k'a ban, u bɛɛ taara i yɛrɛ ɲin yɛrɛ. Ya ibna Adam ja'u wa dafanuk. Wa fi turabi dafanuk. Ya wa taraku, u nan'i bila yan. Sin ka taa ɲɛni dɔ sigi yɔrɔ kɛrɛfɛlanin dɔ la ten, hali yɔrɔ jɔ ɲɛnama tɛ ten. Mɔni suni dɔ kɔrɔ fi turabi dafanuk. E ko hali n'u tor'i nɔfɛ a tɛ foyi ɲɛ i ye o. F'u yɛrɛ b'a fɔ wonin dɔ filɛ nin ye k'a ye nin datugu pour que fiɲɛ yɛrɛ ka n'i sɔrɔ pewu. Ni wari y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tuma diɲɛ damu ninnu alazatu tantahi wa tabi'atu baqiya. E kɔni bɛ diɲɛ fɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan, a damu ninnu ye fitinin de ye, waati min dɔrɔn a banna. Nka kungo olu bɛ bɔ fɔ lahara jɔ don. Ya u bɛ su dɔn k'a ban kulo kelen, u bɛ mɔgɔw ta kan mɛn, kelen bɛ mɛlɛkɛw na kan mɛn munkar wa nakir. Wa muhawilan man la yukawa mughalzatan wa muhabatan wa azan wa laysa bi mu'tadin. Ne zamani kiri ko na'am. لو كان ذا لب لأيقن أنه ما كان أنشئ باطلا أو أنددي. هذا ما يقول hakili tigi ye. A b'a fɔ k'ale ma dan gansan. Walima dan kulon kama dɛ. Ni hakili tigi ye, i b'a bila i kun na ko don dɔ bɛ na. Wa firaqu awtani. Faso fara ɲɔgɔnya. Wa ikhwanin alhawa ani min donna balimaw fara ɲɔgɔnya. Wa nafaisin ani kanfaransi ɲɔgɔn fara ɲɔgɔnya. Wa kululu bitni jigijigi ani dugukolo jalan kɔnɔna jigi. N'i kun ye hakili tigi i b'i miiri ko nin don b'i ɲɛ. Ko bɛ hadamadenw yɛrɛ. Alkabur awwalu manazil al-akhirah. Lahara jɔ don jigiyɔrɔ kɔrɔ. N'a kɛra hɛrɛ ye, fɛn o fɛn min b'a kɔfɛ a bɛɛ ye hɛrɛ ye. N'a kɛra bɔnɛ ye, fɛn o fɛn min b'a kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen ye bɔnɛ ye. Min b'a kɔfɛ o de ka jugu n'a bɛɛ ye. Donc olu ma ni don ka ban dɔrɔn, o tuma minnu kari wa nakiri mɛlɛkɛ ninnu olu bɛna ɲininkali kɛ. Dala tigi b'o de fɔ wa muhawilan k'i bɛna fɛn kuma ɲɔgɔnya. Fɛn minnu bɛ se ka kunbɛn u gɛlɛya bolo. Wa muhabatan siranya fɛnw don, wa azan tɔɔrɔtigiw don. Walisa bi mutadin, o tɛ dan sago mɔgɔ kan dɛ. Wa faji'a mustaqdin alayhi muhakkadi. Kan na cune n tɛ taa ka juru to, o de ye mɛlɛkɛ ninnu ye. Olu bɛna u bɛ ɲininka ma rabbuka bi sigati ma laysa man rabbuk. Jɔn y'i ka ala ye? E kun fɛn jumɛn bato? I ka bato fɛn ye fɛn jumɛn ye? Wa ma diinuka? I ka diinɛ ye fɛn jumɛn ye? Wa maza taqulu fi hadha rajul? I bɛna ni kira image ye k'a jira i la. Kira image sallallahu alaihi wasallam. O yɔrɔ de la yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawl. Ne tɛ da in tɛ se ka kuma o. Da al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ala yɛrɛ de b'i sabati i bɛ mɛlɛkɛ ninnu jaabi. O de ye kaburu, o de ye étape filanan ye. Dɔjato dali kɔfɛ mɛlɛkɛ ninnu dammatul kaburi, kaburu bɛ nin bisi, mɔgɔw b'i don dɔrɔn kaburu b'i bisi. A b'i bisi f'i ba sinji fɔlɔ bɛ bɔ i nun fɛ. I ye sinji fɔlɔ min min denyɛrɛnin ma. Takhtalifu minha al-adla wa tazulu minha al-hamayil. Wallahi i galaka ninnu bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Olu b'o kɛ tamhidan, o ye préparation ye ka munkar wa nakir kunbɛn. Olu fana bɛ n'u ka ɲininkali kɛ ka taa. Ala bɛ silamɛw sabati o yɔrɔ la. Kafiru olu b'a fɔ ne kafiri ɲɛna ko maza taqulu fi hadha rajul, u bɛ kira image jira la k'e bɛ nin fɔ e ko nin kɔni an y'a mɛn sami, an kɔni y'a mɛn dɔrɔn ko mɔgɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma Muhamadu, an ko an kɔni an fana an ka an tɛ foyi dɔn an n'o kɔ. Fayadribunahu bimirzabatin, ko nɛgɛ bere dɔ b'u bolo u b'i bugɔ n'a ye. N'i ye maganka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u k'a ta u tɛ s'a nɛgɛ bere kɔ. Olu bɛ taa, o y'o étape filanan ye, o ye sabanan ye. O kɔfɛ i ka baara ɲuman bɛ na fi sura, baara ɲuman o bɛ na fi sura ti sa, a bɛ na a bɛ kɛ kamalennin cɛ ɲumannin ye, a bɛ na ni kasa duman ye, a bɛ i b'a ye ah wajuhuka wajuhu lazi yubasharu bi khair. Donc a bɛ komi e ɲɛda mɔgɔ nisɔndiya ni hɛrɛ, b'a fɔ cɛ ne y'i ka baara ɲuman de ye, ne de bɛ nin nisɔndiya yan nɔ yanni lahara jɔ don cɛ. N'i ka kojugu fana don a bɛ kɛ maa jugu ye, a bɛ na ni kasa jugu ye. E i b'a fɔ ka nin ye ɲɛda ye, ɲɛda min tɛ n'a tɛ mɔgɔ nisɔndiya ni hɛrɛ ye dɛ, a b'a fɔ cɛ ne de y'i ka baara jugu ye, ne de y'i sigiɲɔgɔn ye. O lahara jɔ don. Donc o la sisan u bɛ sɔrɔ ka diɲɛ segin sisan ka taa alijɛnɛ nakɔ foro la. N'i ye alijɛnɛ kɔnɔden ye, alijɛnɛ nɛɛmaw n'a hinɛw bɛ s'i ma. N'i ye jahanɛmɛden ye, o tuma u bɛ diɲɛ sigi ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ. Jahanɛmɛ tɔɔrɔ a n'a saw a n'a funteniw a n'a banajugu olu b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ. O tuma nin ye dali de daminɛnen, nin de ye barizaku ye fo lahara jɔ don. Alhaji bayina nin de bɛ kaburu kɔnɔ fɛn naani, an ka hakili to a la. A bɛ dɔ atu dali, filanan kaburu ka bisili, sabanan su'al munkar wa nakir, naaninan ardul a'mal, i ka baara bɛ kɛ kamalennin ye ka na, duurunan i kan ka taa yɔrɔ min na o wo diɲɛ bɛ segin o yɔrɔ la, o hinɛ bɛ s'i ma yen, ni jahanama don o tɔɔrɔ bɛ s'i ma. Nin de bɛ kaburu kɔnɔ. O tuma na ni i taara jɔ kaburu kunna ka dugawu kɛ kaburu ye, a bɛ s'a ma cogo di? Niw ni sankolo la kaburu farikolo bɛ duguma, mais système magnétique de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. N'i jɔra adamaden kaburu la ka foli ni dugawu k'a la dɔrɔn, a b'a dɔn k'a fɔ nin ye karisa de ye quoi. Ala bɛ nin jigin, nin commandé, a bɛ sogo in commandé, a bɛ fɛngɛ, a b'a dɔn k'a fɔ nin bɛ yan. O b'o cogo de la. Donc a sabatira fana kalo tile 14 su, kalo yelen a bɛ don kaburu dɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka yelen di su ma, fo n'a kɛra kaburu min bɛ yen ni karo kɛra k'a datugu. Ayiwa o kelen ye fila. N'a ye karo kɛ ka kaburu datugu, ni su mɔgɔ taara jɔ su kunna ka salamu bila a kan, a tɛ salamu mɛn dɛ. O ye kelen ye fila. Su yɛrɛ a bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ ni karo ye, a bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ ni biriki bilenni ye. Kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ hadisa kɔnɔ, a ko tata'azza al-mayyitu bi ru'yati ma yata'azza al-mayyitu bi ru'yati an-nar. Fɛn o fɛn tilala ka bɔ tasuma na ni su y'a ye, a bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ. Fɛn o fɛn tilalen don ka bɔ tasuma na, an kana gɛrɛ su la. N'u taara o biri yɛrɛ da la yen nɔ. Gudɔrɔn bɛlɛ ninnu b'a la. I b'a lajɛ dɔrɔn k'a ye alikaida min bɔra jumɛn na, tasuma. Almayitu yata'azza bi ru'yati an-nar. N'i y'o bila i kunna dɔrɔn a banna. Ala k'an bɛɛ sababu ma. Wa dalla ankum ma kanu taz'umun. Donc minnu ko bɛ jateminɛ olu bɛɛ tununna aw na o. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Donc nin ye nin an bɔra nin kaburu, nin kaburu kɔnɔna état ye. Donc ni kaburu état fana banna, lahara jɔ don état de bɛna fa. Donc nin darusi in laqad ji'tumuna furada, ale adamaden bɛ don kaburu kɔnɔ cogo min ka t'i yɛrɛ sɔrɔ lahara kɛnɛ kan, aya in de bɛ kuma o kan quoi. A b'o cogo de la. O tuma an bɛna dɔn a ko cogo di? إن الله خالق الحب والنوى. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Ala de bi kolomanfɛnw ani kisɛmanfɛnw, Ala de b'olu ci ka falenfɛnw bɔ a kɔnɔ. E ma, an b'a fɔ, an bɛ tanga ɲini Ala kan, an b'a fɔ cogo di? Qul a'udhu birabbil falaq. Al falaq, o de ye cili masa ye. Fanfalaqa fakanat kullu firqin ka-tawdil azim. Fanfalaqa, a cira, fakana kullu firqin ka-tawdil azim. Faliqul isbah, Ala de bɛ sɔgɔma kɛnɛ ci ka sɔgɔmada ka sɔgɔma bɔ a la, ka tile bɔ a la, bɛɛ bɛ tile. Ale de bɛ densow ci ka den bɔ a la, bɛɛ lajɛlen b'a ye. Ale de bɛ kisɛmanfɛnw ci k'u ɲɔgɔnna falen a la, ka kolomanfɛnw ci k'u ɲɔgɔnna falen a la. O de ye faliqul habbi wan nawa. Ala de bɛ kolomanfɛnw ani kisɛmanfɛnw. Kolomanfɛnw de ye habbi ye, a nawa, o de ye kisɛmanfɛnw ye. I y'a ye sawa, nawatu tamri, tamaro kisɛ. A tɛ k'i la k'a fɔ ko azumu tamri, tamaro kolo. Kolo ye azumu de ye arabukan na. O ɔ, i b'a sɔrɔ denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen, n'u u ka kewu, u bɛ se ka n'u b'a fɔ k'a fɔ tamaro kolo, u b'a fɔ ko azumu tamri, parce que kolo ye azumu ye. Mais a tɛ fɔ, a b'a fɔ de ko nawatu tamri, tamaro kolo. A ko ale Ala de bɛ kolomanfɛnw ci. يخرج الحي من الميت. Ale de bɛ ɲɛnɛman bɔ su, ɲɛnɛman bɔ su la. ومخرج الميت من الحي. Ale de bɛ su fana bɔ ɲɛnɛman na. A y'o de fɔ: qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha ila qawlihi tukhrijul hayya min al-mayyit wa tukhrijul mayyita min al-hayy. Ayatul mulki, qul illahumma, wa ayatul mulki, masakaw ka aya. Ayaw de bɛ yen, tɔgɔ yɛrɛ dalen don aya ninnu na Kuranɛ kɔnɔ. Dɔnnibaa tɛmɛnenw fɛ, an ka salafuw fɛ, se ka kɛ sahabaw ye walima tabi'ina walima tabi'u, i n'a fɔ ayatul izzi bɛ Kuranɛ kɔnɔ: qul ud'u Allaha wa ud'u Rahman wa ayatul izzi. An y'o arabu fɔ mɔgɔ ye. Ni maa min b'a fɛ ka bonya sɔrɔ, i ka sa i ka bonya kɔnɔ, i ka ayatul izzi, i ka zikuru siɲɛ 137,170. N b'o fɔ mɔgɔ ye, inshallah. An ka taa. ذلكم الله. Masa min bɛ nin kɛ, o de ye Ala ye. فأنا An b'aw توفون. dɔn ka bɔ Ala ma mun kama? خالق الإصباح. Ale de bɛ sɔgɔma kɛnɛ ci. وجعل الليل سكنا. Ala ye su kɛ basigi ye. والشمس والقمر حسبانا. A y'a ka tile ani kalo k'o kɛ jateminɛfɛn fila ye. ذلك تقدير العزيز العليم. أبو تقول لما هو القمر قدرناه منازل لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. Ninnu bɛɛ lajɛlen, kullun fi falakin yasbahun, bɛɛ lajɛlen bɛ ka munumunu i ka koli de kɔnɔ. A b'o cogo de la. ذلك تقدير العزيز العليم. وذلك تقدير العزيز العليم. Ko nin ye bonya masa ani damajira masa, nin y'a ka kow damajira cogo di ye. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا Ala بها. de ye dolo dilan, dolo da aw ye. Ja'ala bi ma'na khalaq. Inni ja'ilun fil ardi khalifatan, ay khaliq. A b'o cogo de la. Huwa allazi ja'alakum جعل لكم النجوم لتهتدوا A ko بها. ale Ala de ye dolo ninnu dan ka aw ye, litahtadu biha, pour que aw bɛ se ka kanda ni dolo ninnu ye cogo min na. في ظلمات البر والبحر. Ba kɔnɔna dibi ani gerenkana dibi ninnu na. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. Gerenkana dibi ni ba kɔnɔna dibi la, yaasa wa ba dɔ batonbola ninnu ni fɛnkɛ ninnu ani kurunbola ninnu, u bɛ kɔrɔn ni tilebin ninnu, u b'a dɔn ni dolow de ye, yaasa wa. Donc n'u ye dolo ninnu, maa min bɛ dolo dɔn, i b'a sɔrɔ olu de bɛ kɛ batonbolilaw ni ayiwa kurunbolila ninnu ye. U b'a dɔn k'a fɔ kurun ɲɛsinnen don nin yɔrɔ in ma, an bɛ nin ɲɛsin, an ɲɛsinnen don nin, an ka sira ye nin ye. N'an ye nin dolo in minɛ, an bɛ taa bɔ nin dugu in kan. A b'o cogo de la. Donc alhikmatu min khalqi nujum, Ala ye dolo dan kun min kama, a y'a fɔ an ye: awalan zinatan lissama, a y'a dan sankolo masiri kama. A filanan, rujuman lishayatin, dolo bɛ kɛ ka setanaw kɛrun. A bɛ dolo min jigin bɛɛ ka bɔ sankolo la, a bɛ setanaw de kɛrun na, parce que setanaw de bɛ sigi sigi ɲɔgɔn kan, ka sigi sigi ɲɔgɔn kan, ka yɛlɛ, ka yɛlɛ, ka yɛlɛ, ka taa fɔ sankolo la. Kumakan min bɛ yen ni mɛlɛkɛw b'a fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ, nin kuma in bɛna kɛ dugukolo kan, nin kuma in bɛna kɛ dugukolo kan, u b'o kuma min de lamɛn ka jigin n'a ye ka na di doma ninnu ma. U bɛna ale ko ha ninnu ma, maa minnu bɛ domaya kɛ ka mɔgɔw kunko fɔ. Donc u bɛna fɔ olu ye. Donc siɲɛ kelen, u bɛ nkalon 100, u b'o k'a la k'a ɲagami. U b'o cogo la. O de tun bɛ yen fɔlɔ. Kira kira don min na, o sankolo bonda datugura. Jinɛw yɛrɛ ɲininkali kɛ: aa, k'an m'a faamu dɛ, n'an taara sankolo la k'an bɛ taa kumakan lamɛn, an bɛ taa sɔrɔ dolow bɛ yen sisan. Waman yastariqil ana yajid laha shihaban rasada. Ni maa min taara k'i bɛ taa lamɛn, k'i bɛ dolo sɔrɔ, dolo min bɛ yen n'a bɛ bɛlɛlen de k'i kɔnɔ, a bɛ sɛtanɛ de kunkolo sɔgɔ ka jigin n'o ye jahanama kɔnɔ. Donc a b'o cogo de la. Donc dolo danna wa alamatin wa Wa bin najmi hum yahtadun. Ala ye taamasiyɛnw k'a la, mɔgɔw bɛ sira dɔn n'a ye, u bɛ ko wɛrɛw dɔn n'a ye. Ilmu nujum a bɛ yen, dolo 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 tun bɛ kalan kalanyɔrɔ la yan yɛrɛ, yanni programme tun ka changer. An tun bɛ kalandenw kalan dolo la yan nɔ, u bɛ san 10 calendrier k'a dilan Ihya Ulumuddin na yan nɔ. 9e kalandenw tun bɛ san 10 calendrier dilan, kalandenw tɛ se ka Suleiman ninnu. Voilà, donc o tun bɛ yan nɔ. Mais sisan programme changera, a tɛ kalan bilen, a b'o cogo la. Ala k'an bɛɛ sɔrɔ ma. Voilà. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة. Ala de y'aw dan ka bɔ nin kelen na. ومستقر ومستودع. Wa mustaqarrun, ala ye sabati yɔrɔ k'a la baw dɛbɛ la, wa mustawda'un, a ye bila yɔrɔ k'a la faw kɔkolo la. I bɛ segin tuguni, nin y'a tafsir dɔ ye. Mustaqarrun, den bɛ sabati yɔrɔ min a ba denso kɔnɔ, o ye mustaqarrun dɔ ye. Wa mustawda'un, ani den yɛrɛ bila yɔrɔ yann'a ka se ba denso kɔnɔ fa kɔkolo la, o ye mustawda'un ye, a b'o ta. Wa mustaqarrun, a bɛ a sabati yɔrɔ dugukolo kan, a b'o ta. Wa mustawda'un, a n'a bila yɔrɔ barisaku kaburu kɔnɔ, a b'o fana. Bismillah. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. Ala b'an ye aya faranfasiya mɔgɔ ye, maa minnu bɛ faamuyali kɛ. وهو الذي أنزل من السماء ماء. Ala de ye ji jigin ka bɔ sankolo la. فأخرجنا به نبات كل شيء. Falen fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen, Ala y'a falen ni ka a y'a a y'u falen fɛn bɔ dugukolo kan ni ji in de ye. فأخرجنا منه خضرا. Ala ko an ye furusiyɛlenw, n'o ye fɛn binkɛnɛmaw, an y'olu bɔ ni nin ji in ye, an y'u falen ni nin ji in ye. نخرج منه حبا متراكبا. An bɛ kisɛmanfɛnw bɔ a la minnu ka bɔ ka bɔlen don. ومن النخل من طلعها قنوان. Ani ka bɔ ntamaro la minnu bɛ yen n'u tinsan kenuwanun daniyɛtun, tinsan surumanw don. وجنات من أعناب. Ani nakɔforo wɛrɛw ka bɔ rɛzɛnw na. والزيتون والرمان. Wa zeytuna, ani zeytuna n'o ye olive ye, wa rumana, ani grenade. مشتبها وغير متشابه. Minnu bɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ ani minnu bɔn tɛ ɲɔgɔn fɛ. انظروا إلى ثمره إذا Ala bɛ ka ninnu den lajɛ iza asmara, i ka yiriden ninnu lajɛ iza asmara, tuma min na n'a den na. وينعي. Ani tuma min na n'a mɔna, i b'ale Ala ka se dɔn nin na. Allahu akbar. إن في ذلكم لآيات. Aa, ko kabako bɛ ninnu na. لقوم يؤمنون. Mɔgɔ bɛ yen, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ limaniya. Fa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. الله U bɛ se ka Ala ka masaya dɔn ni yiri yɛrɛ ye, ka taa yiri den cogo lajɛ, a bɛ falen, a kisɛ bɛ wuli cogo min na, ka taa yiri yɛrɛ feere k'a den ka taa s'a mɔni na, k'i kan ka Ala ka se o la. I mana gɛrɛ kari k'a da, i b'a sɔrɔ kunaya b'a la, o b'a jira ko yiri yɛrɛ bɛ k'i kɛlɛ kɛ. N'a mɔna, a bɛ diya, i b'a tigɛ, i b'a dun, i b'a sɔrɔ a ka di. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم. Aa, u ye jɛɲɔgɔn kɛ Ala la jinɛw la. Wa khalaqahum, ka sɔrɔ Ala de y'u dan. Ma annahu huwa allazi khalaqahum, a kɔrɔ de ye wa khalaqahum, ka sɔrɔ ale de y'u dan. وخرقوا له بنين وبنات بغير I علم. nkalon tigɛ k'a da ka fɔ mɛlɛkɛw ko almalaikatu banatillahi, ka fɔ mɛlɛkɛw ye Ala denmuso ye. O de wa kharaqu lahu banin wa banat ya sawa. Banin, o ye nabilahi Isa ani Uzairu ye, k'o ye Ala den. Wa banat, ko almalaikatu banatullahi, ko mɛlɛkɛw ye Ala denmuso ye. سبحانه وتعالى عما يصفون. Aa, ko Ala sanuyara ka bɔ mankutu ma, u bɛ ka mankutu min fɔ Ala ma. بديع السماوات والأرض. Sankolo dugukolo danbaa fɔlɔ. أنى يكون له ولد. E ko den bɛ kɛ Ala bolo cogo di? ولم تكن له صاحبة. Muso tɛ Ala bolo. وخلق كل شيء. Ale de ye fɛn bɛɛ lajɛlen da. وهو بكل شيء Ala de عليم. ye danni masa ye fɛn bɛɛ lajɛlen na. ذلكم الله ربكم. Masa min y'o kɛ, o de ye Ala ye. لا إله إلا هو. Masi tɛ fɔ Ala kelen. خالق كل شيء Ala de ye fɛn bɛɛ lajɛlen فاعبدوه. da, a y'o batu. وهو على كل شيء Fɛn وكيل. bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don Ala de la. لا تدركه الأبصار. Ɲɛw tɛ Ala digima ɲɔgɔnya. وهو يدرك الأبصار. Ala de bɛ ɲɛw digima ɲɔgɔnya. Nin t'a jira k'a fɔ Ala t'i ye dɛ. Ayi, Ala bi ɲɛ de tɛ Ala digima ɲɔgɔnya. Al idraku, o de kɔrɔ ye ka sin k'a fɔ Ala yɛrɛ a bɛɛ filɛ nin ye, a bɛɛ filɛ nin ye ɲɛkɔrɔ. Hada yusamma al idrak. Hunaka al farqu bayna ar-ru'yati wa madha wal idrak. I bɛ se ka fɛn ye, nka i tɛ se k'a bugunnatigɛ k'a ban k'a fɔ a bɛɛ ye nin ye. Nka ka fɛn ye k'a ban k'a bugunnatigɛ, a dɛɲɛ min ye nin ye, a dan ye nin ye, a fɔ de ma ko al idrak. La tudriku al absar. Ɲɛw tɛ Ala ye fi dunya. Tafsiru cɛw ko ten, la tudriku al absar madha fi dunya. Ɲɛw tɛ Ala ye diɲɛ de kɔnɔ. ولا ذكر الإمام السيوطي في الكوكب فقال: والخلف في الجواز في الدنيا أو في نوم والوقوع للهادي تشي. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔw fɔlen don ɲɔgɔn kan, n'a sɔrɔ Ala yeli yala a bɛ se ka ye diɲɛ in kɔnɔ wa, المسائل الخلافية في رؤية الله والخلف في الجواز في الدنيا. Yala Ala bɛ se ka ye diɲɛ kɔnɔ wa? O ye fɔlɔ ye. Wa fil manami, n'a sɔrɔ a bɛ se ka ye sunɔgɔ la. Wal wuqu'i lil hadi n'a sɔrɔ kira ye ala ye san Isra wal Miraj la. Voilà, donc nin saba de khilafu bi min na fi ru'yatillahi. A bɛ se ka ye diɲɛ kɔnɔ wa? Kelen, dɔnnibaaw fɔra ɲɔgɔn kan la. Filanan, a bɛ se ka ye sogo na wa? Dɔnnibaaw fɔra ɲɔgɔn kan la. Sabanan, kira est ce que a ye ala ye a ka sanna yɛlɛ la? E ma ye an ba Abdullahi ibn Abbas hibrul umma an'an ba Aisha ka hadisa fɔra ɲɔgɔn kɔ fi ru'ya. Abdullahi ibn Abbas ko wallahi ra'ahu bi ayni ra'sihi. Ko kira ye ala ye ɲa ɲɛden fila ye, ɲɛden fila min b'a kunkolo la. Allahu akbar. An b'a Aisha ko man qala anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad iftara. Ni maa min ko Seydina Muhammad ye ala ye k'a tigi ye nkalon tigɛ. Alfiriya. I ye yebali fɔ kɛ. Sɔm alfiriya. O tuma na kayfa najma bayna alhadisayn wa usulituhu ko wal jamu awla min an-nas. Donc min at-tarjih aidan. Voilà, donc tarjih bɛ kɛ wujuhu tarjih. An yɛrɛ ka cheikh imam al-muhaddisin Baba Ibrahim a delila k'a fɔ yablu salasa wajhu salasatun samaniyatun wa salasuna wajhan min wujuhi tarjih. Nin bɛɛ bɛ kɛ hadisa dɔ la, i b'a sɔrɔ i t'a sɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ ɲɛ fi kulli darajat. O la sa ala yeli yala kira ye ala ye wa a ma ala ye? Abdullahi ibn Abbas ale ka hadisa kɔnɔ k'a y'a ye, a nana fi sahih Muslim, kira ɲininka hal ra'ayta rabbaka? Ko ra'aytu nuran. Ah, ko nin yɛrɛ nin ye nɔrɔ de ye. O nɔrɔ min yera ye, Allahu yatajalla, ala bɛ tajali de kɛ, ala b'a ni ala b'a kɛ aw k'a ye fɛn min na, a b'a yɛrɛ yatajalla fi sura, a b'a yɛrɛ présenter image dɔ la, i bɛ ala ye o la, ani ye ala yɛrɛ yɛrɛ o tɛ kelen ye. Kama jaa fi ahadisi yawmil qiyamah fayatihim biwajhin fi suratin la ya'rifunahu. Lahara jɔ dɔ a nana hadisa kɔnɔ, ala bɛna yɛrɛ jira silamɛw na tuma min, a bɛ n'u ma ni suranya dɔ ye, u t'a dɔn. N'a nana n'u ma ni suranya dɔ ye, a b'a fɔ ko ne de y'aw ma ye, a b'a fɔ la an taara sa e t'an ma ye, an b'a ala an b'a ma min dɔn o tɛ nin ye. Ala o ala kelen de bɛ tila k'a f'u ye, o tuma na aw b'aw ma min dɔn, yala taamasiyɛn jumɛn b'aw n'o ma cɛ? U b'a fɔ naam, taamasiyɛn min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ, ani yakisifa an sakin, i n'a fɔ min bɛ kuranɛ kɔnɔ yawma yuksafu an sakin, ko fayatihim fi suratin fayarifunahu. Ala bɛ sɔrɔ ka n'u ma ni suraya dɔ ye, u b'a dɔn ni sura min, u b'a jira anna Allah yatajalla fi sura. Al-Hafiz bin Hajar al-Asqalani a ye tajalli, a ye misaliya k'a la ka tajalli Jibril fi sura. Jibril kuma yɛrɛ kɛ dihiyatul kalbi, mais Jibril a ka Jibrilaya yɛrɛ sura na, a b'a kama a kaman kelen a b'a kɛ ka diɲɛ kɔrɔ n'a tilebi datigɛ. O a y'a ka Jibrila sura ni kaman kelen, kaman 600 b'a la, o bɛ tila ka taa sigi ka baro kɛ ni kira ye tuguni. Yatajalla lahu fi suratin. Ko donc Hafiz bin Hajar al-Asqalani a ko ale bɛ nin lakari ko laysa qiyasul makhluq ala Allah, kaba a bɛ nin lakari ɲɛ dɔrɔn li fahmi nusus fi qadiyati tajalli. A b'o cogo de la. La tudrikuhu al-absar, ɲɛw tɛ se ka ala digima ɲɔgɔn fi dunya, mais ala bɛ lahara jɔ don. Hadisaw nana na, kuranɛ ayaw fana nana na. Kira ko a ka sahaba ma ko nakum satarawna rabbakum sahwata, a bɛna ala ye kɛnɛ kan, wala tudammuna fi ru'yati, hali a tɛ ɲɔgɔn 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 a kuma la, a tɛ bɛɛ b'a ye. Dela k'a fɔ a ka sahaba ye, a ko ɲɛ tɛ kalo la, ale la a tɛ kalo ye, kalo tile 14 su, komi kalo tile 14 su, aw t'a ye wa? A tɛ kalo ye, a bɛ position min na, f'u ye a bɛ position min na, a ko kada tarawna rabbakum, aw b'aw ma ye o cogo de la, aw bɛ ala ye o cogo de la. Allahu akbar. Kama a bɛ kuranɛ ayaw fana sabati tuguni, lillazina ahsanul husna wa ziyada, maa minnu bɛ yen n'o ye ɲumanya kɛ, ala bɛ alijɛnɛ k'u ye wa ziyada, tila ka dɔ fara alijɛnɛ kan min ka di ka tɛmɛ alijɛnɛ kan, o de ye jumɛn ye? Ala bɛna k'a yɛrɛ jira alijɛnɛdenw na alijɛnɛ kɔnɔ, ala k'a nɔgɔya an ye. A y'o kelen de fɔ kuranɛ aya jɛman kɔnɔ, a ko wujuhun yawmaizin nadira, ɲɛda dɔw cɛ ka ɲi lahara jɔ don, ila rabbiha nazira, olu bɛ ala ye. Ɔ mutasila minnu bɛ yen n'olu ko ko ala ti ye, olu bɛ nazira, u b'a tafsiru kɛ ila muntazira, i n'a fɔ jarullahi azamashari, olu y'a jira k'a fɔ ala ti lahara jɔ don. Donc olu b'a fɔ wujuhun yawmaizin nadira muntaziratun ila rahmati rabbiha, k'a bɛ k'a ma ka hinɛ de kɔnɔ. An ko ma, an ko naziratun la ta la, ale kɔni la alaqata lahu bayna muntazira, olu tɛ kelen ye fiyewu. Dɔw yɛrɛ dɔ k'a kan min ulama sunna, a b'o cogo la. La tudrikuhu al-absar, n'o tɛ se ka ala digi ma ɲɔgɔn diɲɛ kɔnɔ. Wa huwa yudriku al-absar. An b'a Isa ka hadisa, Ani Abdullahi ibn Abbas ka hadisa aljamu bainahuma. Jazakumullahu khairan. Ni kuma tare ba sɔrɔ i bɛ pan dɔw kunna. Donc n'an k'an b'a hadisa fila jamu, Allah subhanahu wa ta'ala a y'a fɔ hadisa kɔnɔ ko inna Allaha qayyumun la yanam wala yanbaghi lahu an yanam. يرفع القسط ويخفضه يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار وعمل النهار قبل عمل الليل وحجابه نور وفي رواية وحجابه نار وفي رواية حجاب النور حجاب النار. ala datugulen ni hijabu min a bɛ ka hijabu min kɛ k'a yɛrɛ datugu o hijabu de ye nɔɔrɔ ye. A nana hadisa kɔnɔ a nɔɔrɔ ye bolongɔni den hakɛ ha o nɔɔrɔ n'a y'a bɔ a ka ɲɛda nɔɔrɔ la k'a bila dugukolo kan lahtarakat subahatu wajhuhu man taha ilayhi basaruhu min khalqihi. Allahu akbar. Ɲɛ da a ka danfɛnw na a b'a bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban. O ye ala yɛrɛ ɲɛda nɔɔrɔ hijabu nɔɔrɔ min bɛ k'a datugu. Ko kira y'o nɔɔrɔ de an b'a isa ko an b'a isa kan bɛ ala yɛrɛ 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 de ma. Nɔɔrɔ in kɔfɛ a zaati min bɛ yen ko Abdullahi ibn Abbas kan min ma hijabu min bɛ k'a datugu n'o ye nɔɔrɔ in ye ko kira y'o de ye. Donc Abdullahi ibn Abbas kan bɛ nɔɔrɔ in de ma ko an b'a isa ko kan min ma nɔɔrɔ in kɔfɛ min bɛ yen o bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ. Nɔɔrɔ in kɔfɛ min bɛ yen o tɛ ye dɛ. Ala k'an bɛɛ sababa ma wa hakaza. وهو اللطيف الخبير. وهو اللطيف الخبير. ala de ye dabali masa ye, ale de ye dugulen masa ye. Bisimila. Sogon t'a bi ye. E kun ti yan kunun wa? Ɔhɔ, an y'a fɔ an ye sahaba dɔ ka ba an ye fɛn ala bi ye sogon na, a bi ye sogon na. Ahmad bin Hanbal yɛrɛ y'a ye siɲɛ 90 ani siɲɛ 9 sogon na. A ko ni n y'a ye 400 na, a ko n b'a ɲininka yala ala n b'a ɲininka mun de b'i ka jɔn gɛrɛ la. A ye 400 na. A ye 400 na tuma a y'a ɲininka ko mun de b'i ka jɔn gɛrɛ la, a ko n ka kitabu kalan ye. Ahmad bin Hanbal ko ala ma yala bi fahmin aw bi ghayri fahm, a ko bi fahmin aw bi ghayri fahm. I bɛ kuranɛ kɔrɔ dɔn i t'a kɔrɔ dɔn, se ka kuranɛ kalan ba n'i ye kuranɛ kalan dɔrɔn de b'i gɛrɛ ala la. Donc a b'o cogo de la. Mais khilafu b'a la, ma dɔw bɛ yen mazabu dɔw bɛ yen olu ma sɔn a ma, a b'o cogo la. Mais Darul Qutni olu kumana na sahihu kitabu yɛrɛ b'a la sahihu ru'ya olu ka kitabu bɛ yen hakaza. Hafiz Bukhari tigi ninnu ani Muslim ninnu n'o y'an ka diinɛ gafeba fila ninnu olu kɔni y'a jira k'a fɔ dɔnnibaaw ma fɔ ɲɔgɔn kɔ fiyewu fi jawazi ru'yatillahi fil manam. Ala k'an bɛɛ sababu ma hakaza. A bɛ ala. قد جاءكم بصائر من ربكم. A ko dalu bangenen ala ma ka bɔ ma yɔrɔ. ومن أبصر فلنفسه. Ni maa min n'i ye filɛli kɛ i b'i yɛrɛ ye. ومن عمي فعليها. N'i yɛrɛ fiyɛ i b'i yɛrɛ kan. وما أنا عليكم بحفيظ. Aa ko wa ma ana alaikum bihafizin, ne ma ci k'a fɔ ne ka n'aw ka ko jate minɛ dɛ. Ne kɔni ye laselikɛla de ye. وكذلك نصرف الآيات. Ala k'a fɔ ɲɛma an bɛ ayaw taa ni ka segin. وليقولوا درست. Fo k'a fɔ e Seydina Muhamadu kalan na. ولنبيننه لقوم يعلمون. ولنبينه لقوم Ani f'an k'a يعلمون. bange mɔgɔw ye ya'lamuna ma liqawmin jamakulu ye ya'lamuna maa minnu bɛ fɛn dɔn. اتبع ما أوحي إليك من U ربك. bɛ fɛn dɔn min wahayu kɛr'i ma ka b'i ma yɔrɔ. اتبع ما أوحي إليك من ربك. Tugu fɛn kɔ fɛn min wahayu kɛr'i ma ka b'i ma yɔrɔ. لا إله إلا هو. Masi tɛ yen fo Ala kelen. وأعرض عن المشركين. Aa Seydina Muhamadu k'i kɔ dɔn ka bɔ filankafo ma. ولو شاء الله ما أشركوا. N'a ye Ala diya maa ti filankafoya kɛ. وما جعلناك عليهم A حفيظا. ko Seydina Muhamadu min ci k'i kɛ tanganiba y'u kan. وما أنت عليهم Ko ko بوكيل. sɛmɛni t'i la dɛ, i ka laseli kɛ dɔrɔn tɔ bɛ ne Ala bolo. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله. Aa ko a kana filankafo, a kana mɔgɔw neni, maa minnu bɛ fɛn wɛrɛ wele min ni Ala tɛ kelen ye, kɔrɔ a kana filankafo neni. N'a y'u ka jɔnw neni, ahan. فيسبوا الله N'o kɛra u عدوا bɛna Ala بغير u bɛna علم. Ala neni aduwa juguya ka sɔrɔ bi ghayri ilmin ka sɔrɔ a dɔnni t'u la. كذلك زينا لكل أمة عملهم. Ala k'a bɔ ɲɛma manden kelen kelen bɛɛ an y'u ka baaraw masiw ثم ɲɛkɔrɔ. إلى ربهم مرجعهم. Kɔfɛ u bɛ segin ka taa Ala ma. وينبئهم بما كانوا Aa Ala يعملون. minnu kibaruya bi ma kanu ya'maluna o kun bɛ fɛn min baara. وأقسموا بالله جهد Olu أيمانهم. de y'u kale Ala la u ka kale ni dan bɛɛ lajɛlen na. فإن جاءتهم آية Ko ni kabako nana olu ma. لا يؤمنون Olu بها. a kaba Ala yɔrɔ k'olu bɛ limaniya o kabako in na. قل إنما الآيات عند A الله. fɔ kabako caman bɛ Ala bolo. وما يشعركم أنها إذا جاءت لا Mun يؤمنون. b'aw lasɔmi k'a fɔ ni kabako ninnu nana aw tɛ limaniya. ونكلف أفئدتهم. Musa ka mɔgɔw ye kabako ɲini kabako 9 u ma limaniya. Sɔlu ka mɔgɔw ko ɲaamɛ kabako dir'olu ma, olu ma limaniya. Mun b'a jira aw Muhamadu mandenw na ko ni kabako nana k'aw bɛ limaniya? Aa. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم. Ala ko n b'u dusukun b'u yɛlɛmɛ, an b'u dusukun yɛlɛmɛ an'u ka ɲɛna filɛli. ما لم يؤمنوا به أول U ma مرة. limaniya min kɛ n'a ye siɲɛ fɔlɔ la, hali ni kabako nana, u tɛ limaniya la bilen. ونذرهم في Yani طغيانهم ya'mahun. يعمهون. Ala ko mun t'u ka yaada kɔnɔ, ya'mahun, aw kunna sirilen. Ayiwa, masha Allah, docteur Adam. رقم سبب. أقول ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. ما منو بالدعوة كمغول كتعلقما فكتصر أيري بدودو حكم موجودة الحكمة ما يعرف. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Hikma o de wajulikɛla yɛrɛ ka silahu ye, a ka baarakɛminɛn kodɔn, hakilibaya. Ni k'i bɛ baara kɛ ka mɔgɔ wele ka taa Ala ko ma, f'a ka taa sɔrɔ kodɔn dɔ bɛ e yɛrɛ la. Walmawizati alhasana, ani wajuli kɛ ko ɲuman. Aa, n'i y'a ye i m'a ye alhasana fɔ k'a da mawiza kan, o b'a yira k'a fɔ mawizatu sayyi'a o bɛ yen. أما ادع إلى سبيل ربك بالحكمة الحسنة والموعظة الحسنة. أما فتي حكمة بكاي حكمة جوتين وجل كل نبي دو يراك وجل بك سبب كدين نجيب مولا. الله أكبر. Kutubana ka hakili to yen na ko dɔ bɛ se ka kɛ a ka ɲi mɛ n'i y'a kɛ waati dɔ la, ni min bɛ taa bɔ a kɔ n'o ka jugu ka tɛmɛ e ka ko ɲuman in kan, i k'o ko ɲuman in k'a jɔ f'i k'o de faamu. Ala ko ya maa minnu dalen tɛ Ala ko la, kana o nɛni dɛ, o nɛni baasi t'a la o, mɛ Ala de ko i ka na o nɛni. N'i y'o nɛni, fɛn dɔ de bɛ taa bɔ a la min ka jugu ka tɛmɛ e ka nɛni in kan. O ye mun ye? Fayasubullah. الفاء هنا فاء ايه؟ فاء سببية. ولذلك رأيت الفعل يسب منصوب بحذف النون لأنه من الأفعال الخمسة. E ka nɛni dɛ, a sababu bɛ taa kɛ mun ye? Kojugu wɛrɛ de bɛ na bɔ a la min ka jugu ka tɛmɛ olu ka nɛni kan. O tuma na i k'i ka nɛni i ka jɔ. I b'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yen, silamɛya kanu b'o la kosɛbɛ, mɛ denmisɛnya b'o la. U b'a fɔ an dafɛ jugu min bɛ yen ko jo de bɛ bato yen. Su in na an bɛ décision ta, an bɛ t'o ka jo jɛni. Aw ka taa u ka jo jɛni, o k'a dɔn k'a fɔ aw silamɛden de taara jɛni. E b'a miiri k'o de bɛ silamɛya nege don o la. U bɛ don dɔ bɛ fara o de bɛ dɔ fara u ka joko kan. Ka ka hakili to kow kɛcogo la. Bil hikma, i ka kow kɛ ni hakili de ye. N'i ma farati i ɲɛni kɛtɔ, tiɲɛni de bɛ taa bɔ a la. Ala ka hakili ma d'a ma. Ayiwa, k'an ka hikma kɛ ka baara kɛ. Lisa إذا كان ترك المنكر يأتي بمنكر أشد من المنكر يجب تركه. N'i k'i bɛ kojugu yɛlɛma, a yɛlɛmatɔ bɛ taa kojugu wɛrɛ dɔw ka jugu ni kɔrɔlen ye, u t'o kojugu in na ye. Ala k'an bɛɛ sara wa. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة. Ala ko hali n'an ko ye mɛlɛkɛw jigin ninnu kan, وكلمهم الموتى. Su ka tila ka kuma u fɛ, وحشرنا عليهم كل شيء u ye قبلا. fɛn o fɛn min ɲininka bɛɛ lajɛlen ka fɔ ka na d'u ma ɲɛ ŋɔɛ ɲɛ ŋɔɛ, ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء u الله. tɛ se ka limaniya fɔ n'a ye Ala diya. Limaniya ye Ala de ta ye, a b'a di mɔgɔ ma maa min y'a diya. Allahu akbar. O de la fɔra ko maa si tɛ anw Ala ka danfɛnw na fo k'a sɔrɔ qalbuhu bayna usbu'in min asabi'ir rahman. Hadisa in, ni hadisa in kan ka bɛɛ siran ko an kelen kelen bɛɛ lajɛlen dusukun bi hinɛ masa bolokɔnidenw ni ɲɔgɔn cɛ. N'a ka d'a ye a b'a fili, n'a ka d'a ye a b'a jɛngɛ. Ala k'an dusukun fili. N'a ka d'a ye a b'a fili k'a bila tiɲɛ sira kan, n'a ka d'a ye a b'a bila a b'a jɛngɛ, a bɛ kɛ kunnangoya sira ye. Ala ka laban ko ɲuman d'an ma. ولكن أكثرهم يجهلون. A ma sɔn, caman bɛ yen, olu tɛ fɛn dɔn. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا. Ala ko a ko ɲɛma an ye jugu kɛ nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. شياطين الإنس والجن. Jinɛ seetana, adamaden seetana ani jinɛ seetana. يوحي بعضهم إلى بعض. Ba jama jira ko seetana bɛ jinɛ na cogo min na, seetana bɛ adamaden na o cogo la ten. Awɔ, o cogo la. A ko y'o dɔ bɛ wari kɛ ka taa dɔ ma. زخرف القول Kumakan غرورا. masirilen hururan ɲɔgɔn nɛgɛn kan dɔrɔn. A bɛ taa jahanama kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ. ولو شاء ربك ما فعلوه n'a ye Ala jɔ se ka kɛ فذرهم وما a يفترون k'u to yen olu bɛ ka nkalon min tigɛ ولتزكى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون a ko ma a ko بالآخرة maa maa minnu tɛ limaniya lahara ye olu dusukun ka jɛngɛ ka taa ma يرضوه f'u ka jɛn n'a ye وليقترفوا ما هم مقترفون waliyaqtarifu u ka kunfɛ baara u k'u ka baara jugu kɛ ma hum muqtarifuna u bɛ baara jugu minnu kɛ dɛ أفغير الله أبتغي حكما a fɔ ne fɛn min tɛ Ala ye ne b'o minɛ k'o kɛ kiiti ye wa وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا Ala de ye kitabu jigin aw k'a faranfasiyalen والذين آتيناهم الكتاب Ala ko an ye maa minnu sɔn kitabu la يعلمون أنه منزل من u ربك b'a dɔn ko بالحق. kitabu in jiginna ka bɔ i ma yɔrɔ ni tiɲɛ ye ولا تكونن من a ko i الممترين kana kɛ sigabaw dɔ ye وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا Ala ka kumakan timɛna ni tiɲɛtigiya ani laadiriya ye لا مبدل لكلماته falen cogo tɛ Ala ka kumakanw na Wa huwa samiul alim. Ala de ye mɛnni masa ye Ala de ye dɔnni masa ye وإن تطيع أكثر من في الأرض يضلوك maa sɔn عن caman bɛ dugukolo سبيلك kan n'i k'i bɛ tugu o kɔ o b'i fili dɛ kɔlɔsi dɛ o b'i fili ka bɔ Ala ka sira ma إن يتبعون إلا olu الظن tɛ tugu dɔ wɛrɛ kɔ f'an y'a jigi dɔrɔn وإن هم إلا ka Ala b'a يخرصون tilan bɛɛ lajɛlen nkalontigɛlaw de ye إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله maa min fililen don ka bɔ Ala ka sira ma Ala de b'o dɔn وهو أعلم بالمهتدين Ala de bɛ maa kandalenw fana dɔn فكلوا مما ذكر اسم الله عليه an bɛ tɔ filɛ kiti wɛrɛ la tuguni Ala ko Ala tɔgɔ fɔra fɛn min fagatɔ kunna a y'o dun إن كنتم بآياته مؤمنين n'a sɔrɔ aw dan bɛ Ala ka ayaw la وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه o de la a nana hadisa kɔnɔ ko almuslim almu'min yazbahu ala ismillah mumini kɔni n'a ye kantigɛli kɛ a ye Ala tɔgɔ fɔ a ma Ala tɔgɔ fɔ a dusukun na a bɛ kantigɛli kɛ ni Ala tɔgɔ de ye o de la hali a kɛtɔ ka kantigɛli kɛ n'a ɲinɛna ka bisimilahi fɔ a bɛ dun a ko cogo di almu'min yazbahu ala ismillah Ala k'an bɛ sababa ma a ko mun de bɛ aw ma aw tɛ fɛn dun Ala tɔgɔ fɔra fɛn min kunna وقد فصل لكم ما حرم عليكم fɛn min Ala ye fɛn minnu haramuya aw kan Ala y'o faranfasiya an ɲɛ kuranɛ kɔnɔ o dɔnnen don an إلا tɛmɛn'o ما kan اضطررتم إليه fana kɛra aw jagoyara ka taa minnu dunni ma وإن كثيرا لا يضلون بأهوائهم maa sɔn caman bɛ yen ko mɔgɔw fili n'u ni dungɔ ye ka sɔrɔ a ma kɛ dɔnni ye إن ربك هو أعلم بالمعتدين aa Ala de bɛ dansago walekɛlaw dɔn dɛ وذروا ظاهر الإثم وباطنه Ala ko jurumu a ba kɛnɛ kan ta a n'a dogolen a y'a bɛɛ lajɛlen to yen إن الذين يكسبون الإثم aa ya sawa jurumu a kɛnɛ kan ta a tun bɛ arabu fɔlɔlama u tun bɛ dogo de ka a tɔgɔ ye di jɛnɛya kɛ ko ka u t'a kɛ kɛnɛ kan ko o kɛlen tuma ma Ala ka sɔrɔ ka nin aya in jigin u kan ka fɔ zaru zahira al-ismi wa batini a kɛnɛ kan ta a n'a dogolen a y'a bɛɛ lajɛlen to yen a y'a bɛɛ to yen olu kun hakili la n'i y'i dogo k'a kɛ ko fɛn t'o la quoi alors k'a bɛɛ ye kelen nka min dogora min bangena o fana jurumu ka bon ka tɛmɛ min dogora kan jurumu bangeni man ɲi dɛ jurumu bangeni bɛ komi a ko dagali de almujahiru bil fisqi kal muhil o bɛ n'a fɔ min y'a daga Ala k'an bɛɛ sababu إن الذين يكسبون الإثم Ala ko maa minnu bɛ juguman jurumu baara ويجزون بما كانوا yartarifuna يقترفون Ala ko bɛna sara o komi min baara ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه ko Ala tɔgɔ ma fɔ min fagatɔ kunna a kan'o dun وإنه لفسق Ala ko o ye tiɲɛni de ye وإن الشياطين ليوحون إلى a ko أوليائهم sɛtana ko wahayu kɛ ka taa u bisibaw ma fo ليجادلوكم ka aw sɔsɔ وإن أطعتموهم n'a y'u إنكم labatu لمشركون n'o kɛra aw kɛra filankafo ye dɛ ومن كان ميتا Ala ko ni yala maa min kɛra su ye فأحييناه n'an y'a ɲɛnɛmaya وجعلنا له نورا يمشي به an ye nɔɔrɔ k'a ye a bɛ taama ni nɔɔrɔ min ye في الناس mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ومن مثله في الظلمات yala ni mɔgɔ bɛ se ka kɛ maa min kafiriya dibi la wa ليس بخارج maa min منها tɛ bɔ kafiriya ni ye silamɛ ye Ala b'a fɛ ka misaliya de gosi silamɛ ni kafiri ni silamɛ ni kafiri misaliya donc an b'a dɔn ni aya min filɛ nin ye aw man kana mayitan u b'a fɔ nin aya de ma ad-da'watu al-jaljalutiyya Ala tɔgɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko barikutu ni a bɛ bɛn u b'a fɔ a ma ko sawatitul fatiha sawatit al-fatiha al-fatiha kɔnɔ harfu 7 bɛ yen Ala m'o o mana al-fatiha kɔnɔ pewu o harfu majmu'un fi qawlika fajashun sazu khazin fajashun sazu khazin o fajashun sazu khazin ni o bɛ bɛn nin harfu 7 ye harfu 7 min tɛ al-fatiha kɔnɔ a bɛ bɛn Ala tɔgɔ 7 de daminɛ n'a ye fardun jabbarun shakurun thabitun zahirun khabirun zakiyun. Nin de ye fajashun sabkhazin. U b'a fɔ nin ala nin de ma ko barakutu. Donc ale sigilen bɛ 77 de kan. K'alifatiya tila k'alifatiya aya 7 k'a tila ani ni asuma'u ninnu nin tɔgɔ 7 ninnu ka sɔrɔ k'a tigɛ k'a tila nin min kɛ wasi'un alimun o 7 fana nana kuranɛ kɔnɔ ale bɛ sigi 7 de kan ka taa. O sawakitu ninnu fajashun sazakaza fardun jabbarun shakurun thabitun aw thawabun zahirun khabirun zaki nin bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan nin bɛɛ bɛ nin kuranɛ aya in kɔnɔ a bɛɛ bɛ nin kuranɛ aya in kɔnɔ an bɛna ta sisan a sawakitul fatiha 7 bɛɛ bɛ nin kan ala ko aw man kana mayitan fa ahyayna fa fardun وجعلنا له نورا جاء جبار يمشون به الشين يمشي شكور في الناس كمن مثله ثواب أو ثابت في الظلمات ظهير ليس بخارج خبير كذلك زين زكي زين للكافرين. أدرو بين نصر نهاية لا وقت ما كبر وجود ala k'an bɛɛ sababa. Ale ni alifatiya de fana bɛ taa alifatiya aya 7 ni harifu 7 min tɛ alifatiya la o harifu 7 o bɛ bɛn ala tɔgɔ minnu ma k'o ta k'o 7 ni alifatiya baara a fɔ o de ma ko barakutu. Duwawu b'a la ale duwawu de a b'a fɔ a duwawu de ma ko a dawatu masa alijalisiya a bɛ ten donc a bɛ hurufu ninnu bɛɛ a bɛ hurufu ninnu bɛɛ kɛ bayituw fana ye. الله أكبر. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. لن نؤمن أنت لمنيا حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله فعلك عن صنفنا على كتلو صنفنا ni Allahu fila bɛ ɲɔgɔn kunbɛ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ min nin y'a yɔrɔ ye. Bɛɛ lajɛlen an kan ka ala wele yan n'an mago la inshallah. Nin ye Allahu fila ka ɲɔgɔn kunbɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ yɔrɔ kelen pewu de la a bɛ suratul an'am fana na wa suratul an'am fana a musajabu yɔrɔ ye nin yɔrɔ in de ye. Bɛɛ ka ala bɛɛ ka dugawu k'i yɛrɛ ye miniti kelen. Ala k'an ka dugawu minɛ ala k'an ka dugawu minɛ ayiwa. Allahu a'lam haythu yaj'alu risalatahu. Bale ala de b'a dɔn a b'a ka ci bila yɔrɔ min. Sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allahi. Ya ka Allahu ala fila min ɲɔgɔn kunbɛ suratul an'am yɔrɔ min na ni dugawu min ka di ye ka suratul an'am kalan mɔgɔ dɔ bɛ se ka suratul an'am kalan ka taa se nin yɔrɔ in ma ni sera nin ma Allahu zikiri cogo bɛ yen. N'a ka di i bɛ Allahu zikiri adadu min ka di ye n'a ka di i b'a ta lafzul jalala 66 ni sera nin yɔrɔ in i bɛ Allahu zikiri siɲɛ 66 i bɛ Allahu dugawu dɔ kalan i bɛ se ka taa Allahu dugawu ka ca i bɛ se ka taa manbaw sadatu lajɛ aliful qaim b'a kɔnɔ o ye Allahu dugawu dɔ ye Allahumma nas'aluka bil alfil qaim wa bil lamin wa bil ha a bɛ taa n'a ye ten o ye Allahu dugawu ɲumanba ye i bɛ se k'o kalan o ye ni Allahu kɛ 66 n'o min tɛ i b'a kɛ i bɛ na n'a ye 66 sigiyɔrɔma 3 o bɛ taa bɛn hadako ma. O tɛ wa kɛmɛ ni bi kɔnɔntɔn ani joli ani seegin sisan i b'a k'o la n'o min kɛ i b'o fana siɲɛ 3 kɛ o bɛ taa bɛn jumɛn ma da di kelen 500 ani joli ani 94 i bɛ se k'a k'o la wala ni n'o min kɛ i bɛ se k'a ta i b'o sigiyɔrɔma 3 fana kɛ o bɛ taa bɛn bafshazun A jahila no sama fason wa kele ani kama wolon la ni bisegi ani Cheikh Ahmad Tijani rahimahu radiyallahu anhu kama tamo ka Allahu Allahu akbar. O salatul fatih chawi donc ne ba se bi ma fa se bu bi alman abe ne kala Allahu la don ba se bi karate ni alman ka kola bi o shiri ayatan fi qawlihi ta'ala wallazina hajaru Allahu ayamun ba ko abe ka sardu kana abe ka sardu kana n'a sera yɔrɔ min nin bɛ kɛ nin cogo in na n'a sera yɔrɔ min nin bɛ kɛ nin ka ala dun bɔ ka na fo ka taa bila bi masadin taki bi masadin taki n'i ma sufiya kɛ i t'o n'i ma bɔ a jamiya la bi mustaqim i t'o dɔn dɛ kalan bɛ baara ah Cheikh Ahmad Ahmad dun nɔ ɛɛ Cheikh Ahmad dun nɔ ninnu ye adadu de ye donc ka a zikuru bafzashin 1782 o don ginyal mami afa ko Cheikh Ahmad Tijani ma tɛmɛ Allahu la ni adadu na n'a ye diɲɛ fɛn bɛɛ min ɲini Ala ka Ala b'a d'a ma Allahu zikuru nin na ka b'o cogo la n'a ka di i b'o fana dɔrɔgu fi salasati wa hakaza wa haluma jarran i b'a dɔrɔgu ka taa saba saba la a b'o cogo la f'i ka taa dɛsɛ yɔrɔ min na i fanga bɛ se min na i b'o ta i b'o dɔn nin yɔrɔ in na n'i ka Allahu dugawu min bɛ yen i b'o kɛ i bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ kana kulon k'a la dɛ kisɛ yɛrɛ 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 de Allahu fila bɛ ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ fila si tɛ kuranɛ kɔnɔ ni nin yɔrɔ in tɛ wa bɛn dun kɛra a la lafzul jalala n'i bɛ ismul azam ɲina kun fayakun dugukolo kan Ala tɔgɔ min bɛ Ala tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ o de ye Allahu ye. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu minnu y'a dɔn olu y'a dɔn minnu m'a dɔn olu m'a dɔn dɛ Sulemana ka taa. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وسيصيب الذين أجرموا صغار أكو جرمو بنا دغيالي ما منا مغسر ما من كرا جرمو تيغوي عند الله كما على يو وعذاب شديد لا دابا جل في مكان ما يمكرون أو كم دابا جوجو من الله أنا سيد توادي كشي ومن يريد الله أن يهديه أنا على يعني كمان من كان يشرح صدره للإسلام على باتيك قدسي أبا فوني إسلامية كما ومن يريد أن يضله نعلى يعني كمان من فيلي يجعل صدره ضيقا حرجا أبا تريد جسمك ضيقا أدبني حرجا أبي دبون أبي جل أباري صار كأنما يصعد في السماء على جسمك دبون حرجا أبي جل أبا صار أكل لمانيا تونيكا أكل لمانيا كل فمن كذا كأنما يصعد إلى السماء فاتري جولي أكفان كيرا كذا سانغول لا كونيكا أكل لمانيا كونو دكا كابلو كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون على بسبب مواقع ما من بينو تي لمانيا وهذا صراط ربك مستقيما سليماني جايا كراي نينشي دومنا كا صحابه يكون ني سيراتي كليلين اي كرنشي aka min baru sanfɛ a ko nin sira nin de sira ye sira min bɛ taa Ala ma a ka sɔrɔ ka sira misɛnninw dilan kɛrɛfɛ ka sira misɛnninw dilan ka terrain k'a kɛ komi a bɛna yirisun dilan k'a kɛ komi a bɛna yirisun dilan a ko nin siraba kelen de bɛ taa Ala ma a ko sira misɛnnin minnu filɛ nin ye a k'a y'a kɔlɔsi a ko a sira misɛnnin kelen kelen bɛɛ sitana dɔ b'a la min b'i tɛgɛ minɛ ka taa jahanama kɔnɔ a ko sotigiw bɛ droite fɛ sotigiw bɛ gauche fɛ e a ko ni fana ka yɛlɛ so kan k'a so bɛ wuruba taa n'i ye ko jahanama kɔnɔ وأن هذا صراطي مستقيما كن ne ala ka siratigɛ tilennen ye dɛ وفي آية أخرى ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله a kana tugu sira misɛnnin kɔ n'o kɛra a bɛna ala ka siraba in bila dɛ kafiru tɛ dɛ u bɛ n'i sɔrɔ silamɛya siraba in de kan ka sɔrɔ k'i sama ka bɔ n'i ye ka taa n'i ye jahanama kɔnɔ ka bɔ o bɛ taa n'i ye dɛ an k'an kɔlɔsi dɛ o de la kɛra ko ma kuntu alayhi ana wa sahabi ne ni n ka sahabaw kun bɛ min kan o de ye sira ɲuman ye o bɛ dɔn cogo di i tɛ se k'o dɔn n'i ma kalan o i tɛ o dɔn n'i ma kalan dɛ o tuma kunfin kɔni a bɛ tugu maa min kɔ a bɛ o taa yɔrɔ y'a taa yɔrɔ de ye i tugura karamɔgɔ min kɔ n'a kɛra ma ala ka maa tilennen ye a bɛ taa jɛnɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ n'a kɛra ala ka maa jɛngɛnɛ a bɛ taa jahanama kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ o ye kunfin ta ye maa kalannen kɔni i kɔni tɛ taa jahanama kɔnɔ yɛrɛ ɲinɛ ma i bɛ tugu de parce que i b'a dɔn min ye ala ka tiɲɛ ye nka ni diɲɛ nafolo a n'a kanu n'a donna maa min na i bɛ ala ka tiɲɛ bila i mago foyi tɛ ala ka tiɲɛ na o kɔni ko n tɛ ala ka sira tigɛ tilennen a y'a kɔlɔsi dɛ. Wala ninnu minnu bɛ fɔ an k'an kɔlɔsi fana an k'a dɔn k'a fɔ mazahabu minnu bɛ silamɛya la mazahabu ni sira ninnu tɛ kelen ye mazahabu ninnu tɛ jate sira ninnu fɛ o tɛ jate sira fɛ ɔ tarika ninnu fana olu bɛɛ lajɛlen musahabu siraw de ye tarika minnu bɛ yen sufiya sira ninnu bɛɛ lajɛlen ye musahabu siraw de ye. Olu tɛ olu ti jate n'u ka diinɛ min bɛ yen n'a diinɛ yɛrɛ ka danganiya n'an ka danganiya fɔra ɲɔgɔn kɔ an n'olu ti ka taa yɔrɔ kelen ala k'an bɛɛ sababa ma masalan maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɔ sisan ko a tɔgɔ ye di kuranɛ tɛ ala ka kumakan ye an n'olu tɛ masabu kelen an n'u tɛ akida kelen maka Seydina Muhammadu tɛ kira laban ye an n'olu ka diinɛ tɛ kelen ye donc o taabolo minnu bɛ yen ka taa kojugu hunaka albahaiya alkaramiya almaturidiya alkilabiya almasuni nin bɛɛ b'a la ko yala Seydina Isa donni jiginni ko yala o bɛ don limaniya kɔnɔ walima a tɛ don a kɔnɔ an bɛ min fɔ o la dɔnni problème ye min ye ka kuma bɔ i kunkolo la k'a fɔ o de bɛ problème s'i ma n'i ye ala ta fɔ walima i kira ta fɔ walima i dɔnnibaa tɛmɛnenw ta fɔ an ka kuma bɛɛ ye nin de ye o la n'an kumana san 100 n'i nana an b'a fɔ cogo min an bɛ segin a ma k'a d'i ma degun t'a la n'i y'a bɔ i kunkolo de la i ni donna la k'a fɔ u bɛ se k'i minɛ Muhammad Nasiruddin Al-Albani ale kɔni ka mazahabu an bɛnna ni muhadisina minnu tile an bɛnna ni ayiwa Muhammad Nasiruddin Al-Albani ale a bɛnna ni tile min ye hadisa fɛn o fɛn min bɛ yen kitabu fɛn o fɛn min bɛ yen a y'a bɛɛ lajɛlen ta segu k'a ban an yɛrɛ ka seku imam al-muhaddisin Baba Ibrahim al-Kameruni fi jamiati Niger a bɛ yen ko ale yɛrɛ bɛ ala kanu ala ye tawfiku d'ale ma ale Muhammad Nasiruddin Albani a y'a tɛgɛ di a ma k'a fɔ jamiatul islamiyya kɔnɔ bi Madinatul Munawwara ale de y'an ka seku ye ale de ye ijaza d'an ma fi riwayatil kutubi sitta k'an ka sanadu tugu kira ka sanadu la an bɛ riwaya kɛ hatta ila rasuli sallallahu alaihi wasallam an bɛɛ ye ɲɔgɔn ye ale ka olu ka karamɔgɔ de ye Muhammad Nasiruddin Al-Albani Nasiruddin Albani y'a fɔ a ka kitabu la a ko la siyama al-amru dinun wa aqida ko Seydina Isa jiginni ye diinɛ de ye ani limaniya dɔ don ni maa min bann'a ma a k'a b'i ka silamɛya tiɲɛ a sababu kama ale kɔni taara o mazhabu fɛ ala k'an bɛɛ sababa ma. أيوة لهم دار السلام عند ربهم ولهم دار السلام عند ربهم كيسي سويبو يوم يرى وهو وليهم على ديو بيسي بما كانوا يعملون كسبوك من بارا ويوم يحشرهم جميعا دومني على بنو بلا جلين كفونيو بسا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس كايو خدام تفو ولا كما ay ibi do do be do ay do wala ba ay kisira sisa ala kan be sawa ba ha nyala ako ya mashar al-jinni ay ko dinaw قد استكثرتم من الإنس قد استكثرتم من الإنس بإغوائهم ko dinaw ko ya dama dum bi ka chaya Allahu akbar ma mo ko be nolu ko mo dinaw batu les adorateurs des démons non mi dinaw batu c'est un batu là voilà wa kana awliya'uhum min al-insi tumana arabuna fo dinaw ma kad istaksartum min al-insi e dinaw adama dum filika ta tumana parce que abieno fanga famu mɔgɔ bɛ ala batu ka taa se fo ala bɛ karama d'i ma i bɛ kabako modèle bɛɛ lajɛlen kɛ wa bil mukabil mɔgɔ bɛ jinɛ bato ka taa so o istidraji fana ma ala bato la ala ye bonya min k'a ye ala b'o istidraji ɲɔgɔn fana kɛ jinɛ bato la ye tuguni kabako de don a fila dɔ man di ka bɔ ɲɔgɔn ma nka san dɔ la ustaz karamba y'a farako d'a ma ala ka waliju ani sɛtana ka waliju k'a fila différence ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ tɛ se dɛ su'ila al-imamu Junayd anil wali ya imamu Junayd anil wali ako allazi yatiru fil hawa kala waliju bi panfiya na ya ko yala kono bi panfiya na Allahu akbar ya karambe ustaz karambe ko di mo yɛrɛ kɛ kala ka fɔ tuguni ko ako ako al-ghurab yatiru fil hawa wa yanquru dawab ngana o tɛ o kɔnɔ min al-fawasik ako abe panfiya na o kila ka dabo tuguni ako huwa allazi yamshi fil ma ko ala ka waliju de bi taama baji sanfɛ wa ako la ako al-hutu yamshi fil ma wa tuqal maitatuhu ha dɛgɛ bi taama ji sanfɛ ko yala ta su dun wa dɛgɛ ye waliju ya A ko wa o tuma waliju ye jumɛn ye? Allazi yajma bayna al-mashriq wal maghrib fi anin wahid. Mɔgɔ min sin ka bɔ yan ka taa juma seli Maka, walima mɔgɔ min diɲɛ kɔrɔ n'a tilebin ka sin k'a kɛ ten fi anin wahid, seconde kelen kɔnɔ. A ko ka bɔ yen sa, ko yala Ibilisa ti diɲɛ kɔrɔ n'a tilebin kɛ seconde kelen kɔnɔ? Wa huwa akhassu khalqillahi, ko Ala ka danfɛn bɛɛ ka fisa n'a ye. Isan faqalu man huwa alwali, ko yala waliju de ye jɔn ye? Mi'yarul wilaya. A ko waliju, maa min ka kɔnɔna ko a n'a ka kɛnɛma ko o bɛnna ni fɛn ye, fɛn min jaa bihi nabiyu sallallahu alaihi wa sallam, kira nana ni min ye, a fɔ de ma waliyu. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Ala yɛrɛ ko ten. N'i b'a fɛ ka waliju dɔn, maa minnu limaniyara n'u kɛra u bɛ siran Ala ɲɛ, mumuni bɛɛ ye waliju ye. O tuma mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dan daraja de la, wilaya daraja darajaw de bɛ yen. Darajat, e ka walijuya daraja bɛ jɔ yɔrɔ dɔ la, dɔ ka daraja ka bon ka tɛmɛ o kan. N'o ra'ayna fi qissati al-isra'iliyat, Ala jɔn dɔ a bɛ kungo kɔnɔ, a bɛ Ala bato, a nana dugu kɔnɔ ka na mɔgɔw sɔrɔ u bɛ ka misiri wele bɔgɔ bɔgɔ sanfɛ. Allahu akbar. A ko o kabako. A ko yala Ala tɔgɔ bɛ se ka wele bɔgɔ sogololen sanfɛ, a ma jigin wa? E ko bɛ kɛ ten. E ko tɛ baasi, a ko yɛlɛ. A ko bɛ se ka kɛ. Ale tun bɛ tasawufu de la kungo kɔnɔ, n'a dugu kɔnɔ ka na misiriw sɔrɔ, mɔgɔw bɛ yɛlɛ misiri sanfɛ ka Ala ka azanu kɛ. A ko ka Ala tɔgɔ wele bɔgɔ sogololen kan, ma bi ko bɛ kɛ cogo di? K'a tɛ deli, k'a ka yɛlɛ. A yɛlɛla. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha illallah. Misiri bɔgɔ bɛɛ lajɛlen y'o sɔrɔ dugu ma. Allahu akbar. Quwwatul iman, mɔgɔw ka limaniya fanga olu tɛ kelen ye. Donc at-tariqu ila Allah, sira min bɛ yen ka taa Ala ma, فيما يتعلق بالتصوف sufiya yɛrɛ la, tasfiyat al-qulub, ka dusukun saniya. Wa asluhu min hadisi Jibril an al-ihsan. A cɛw fana tun bɛ yen kira tile la, maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ fi mazahib at-tasawuf. Wala minha sahib ahadith al-fitan kana mutasawwifan, Abu Dharr al-Ghifari. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye tasawufu kɛ, ka tasawufu kɛ ka madrasatin k'a kɛ kalanyɔrɔ yɛrɛ ye. A kitabu b'a bolo, a usulu b'a bolo. O kɔni zahara fi awakhir al-qarni as-sadis ashar, qarni sadis, hijira san 300 kɔfɛ. Tasawufu a fɛn bɛɛ lajɛlen dafara la, i n'a fɔ fiqhu bɛ cogo min na, laha rijalatu, a cɛw bɛ yen nɔ, ka tariqa Ibn Ata'illah al-Iskandari Iskandarani, وذلك طريقة سهل التستري، وذلك طريقة الشيخ عبد القادر الجيلاني، وكذلك طريقة من محي الدين أبو العباس شيخنا أحمد التجاني، وذلك طريق الشيخ عماد الله، وكذلك طريق كيف الشاذلية. Donc ninnu bɛɛ lajɛlen tarikaw de ye. Ninnu bɛɛ turuku maza a tasawuf, a kalan, a kalancogo, a madarisiw bɛ yen, u bɛ don a la, masayiko bɛ don a la, ka kalandenw dilan k'u bɔ k'u bila diɲɛ kɔnɔ. Ne tun yɛrɛ lajɛ, Ibn Jawzi rahimahullah, ale ka seku de tun ye Sheikh Zarruq. Ale n'a kun ye wajulu kɛ, maa 70,000 de tun bɛ na a ka wajulu kɛyɔrɔ la, a ka futuba kɛyɔrɔ la. Wa kana yubki al-hadirin, maa o maa bɛ yen, bɛɛ bɛ kasi, bɛɛ bɛ ɲɛji bɔ. Ale taara jamana dɔ la, dugu dɔ la don min na, a ye dugu mɔgɔw ɲininka, a ko hal tusallun, ko yala a bɛ seli wa? Fi madinati al-Iskandar, a y'o ɲininka ko yala aw bɛ seli wa? Aa, u ko Ibn Jawzi ko nin kabako ye bi dɛ, yala i bɛna silamɛ dugu la ko yala an bɛ seli. A ko hal antum takhafun wa hal tahla'un, yala siranya ni kamanagan dɔw bɛ to k'u sɔrɔ wa? A ko k'o bɛ to k'an sɔrɔ kɛ. Ko antum la tusallun. Allahu akbar. لو كنتم تصلون لما هلأتم. ألم تسمع قوله تعالى إن الإنسان ماذا إلا المصلين إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير ما إلا المصلين. الذين في صلاتهم دائمون. N'a sɔrɔ aw kun bɛ se aw ka tiɲɛtigiya yɛrɛ kan, aw kun tɛ siran, siranya man kan k'aw sɔrɔ. A b'o cogo de la. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Hakaza. Donc لذا يقال إذ الطريق علم وعمل ثم هبات بعد ذا تؤمل وكالدلي العلم مما يشهد له الكتاب والحديث يؤيد. Ni ka do tarika la ka fɛrɛ tarika ma, la budda min al-ilm, ilmun wa amalun. O tuma n'i ye tarika kalan, k'a maratibu kalan, o tuma i bɛ sɔrɔ ka na baaraw daminɛ. N'i y'a baaraw daminɛ hali juguba fɛn dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu a tajiriba kɛra k'a fɔ nin kuranɛ aya in bɛ yen, i b'a zikuru dɔrɔn Ala bɛ sin ka hasidiya bɔ i dusukun na, i bɛ nin zikuru dɔrɔn Ala b'i yɛrɛ bɔɲɛ bɔ i dusukun na. Mun cɛw de bɛ yen sufiya cɛw la minnu ye nin tajiriba kɛ ka Ala nugu sigi a la k'a bila ko sufiya nana o de kama, tasfiyatu nufus min al-adran anil adran, ka min saniya ka bɔ nɔgɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen na k'a gulon Ala la. هذا هو ماذا؟ التصوف. الله كان بيسمع ضمن. هكذا. أيوة دكتور آدم تفضل. في باب الولاية كانت ولاية بابو يكون لنا كان جردوني ka sabu kɛ walijuko in yɛrɛ kɛlen bɛ ka kɛnɛ minɛ sisan kosɛbɛ, fan b'a la. Dɔw bɛ waliju kɛ f'a ka taa sɔrɔ maa min bɛ se ka umurul khariqa lil aada, mɔgɔw delilen tɛ fɛn min na, f'i k'o de kɛ ka jira mɔgɔw la, i bɛ sɔrɔ ka dɔn ko nin ye waliju ye. Alors que karamɔgɔkɛ y'a fɔ cogo min na, tilka al ashiya, fɛn min y'o extraordinaire ye, aladɔnbaga b'a kɛ cogo min na, aladɔnbali fana bɛ se k'a kɛ. Min tɛ alamɔgɔ ye n'ale y'a kɛ, an b'a fɔ o de ma ko alistidraj. Min ye alamɔgɔ ye n'a bɔra o yɔrɔ, o de ye karama. Ni nabima don wala ciden don, an b'o fɔ o ma almu'jiza. A bɛ ɲɔgɔn kɔ tan nin cogo in na. Ala bɛ min di cidenw ma, o de ye mu'jiza ye. A bɛ min di aladɔnbagaw ma, o ye karama ye. Ayiwa, i yɛrɛ bɛ se ka kɛ aladɔnbaga ye, Ala tɛ karama fana d'i ma. Kamalen bɛ sigilen filɛ sa simisi la, a b'a ka lakɔsi la, a ka adidasi b'a sen na, a bɔra Ala ka waliju don. Maa m'an ɲɛ tɛmɛ a kan. Walijuya in a dɔnnen don, a bɛ kɔnɔna de la dɛ, kɛnɛmana in tɛ. K'a fɔ n bɛ jalamugu sigi, n bɛ forokiya don, kɔlɔsi bɛ n kan na, o de b'i kɛ waliju ye la. I bɛ ko kɛbali kɛ, an tɛ se k'a f'i ma ko waliju, an bɛ dɔnni baabu de la. Parce que mɔgɔw kɛlen bɛ ka nin de tabi, ka nin de kɛ critère ye. Karisa bɛ taa juma seli Maka, karisa maa 10 u b'u bolo don dumuni cinin na, a bɛɛ b'a don a tɛ fa. Ni karisa ye dugawu k'i ye, nin bɛ kɛ sa. Ala, o ti maa kɛ waliju ye dɛ. A b'i ni Ala yɛrɛ de cɛ. N'a yɛrɛ ko waliju, waliju yɛrɛ kɔrɔ ye di? I n'a fɔ a bɛ jaabi na cogo min la, inna awliya Allah, Ala ka waliju ye jɔn ye? A dulonnen tɛ nin na o, a b'i ni Ala de cɛ. I yɛrɛ ma farati, n'i tora ka ninnu kɛ dɔrɔn, a b'i bɔ waliya hukumu kɔnɔna na, parce que sitana de bɛ don i la. Tuma an k'an jija, an k'an ka baaraw kɛ Ala kama, baara kama, i bɛ Ala ka teriya sɔrɔ. Hali ni maaw b'a kan k'i juger cogo dɔ la, i bɛ Ala ka teriya de kɔnɔ, i bɛ Ala ka teriya de kɔnɔna na. A dɔrɔn fana kɔnɔ, a b'i kanda fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ sababu ye k'i fili, i tɛ don a, i tɛ don a wo kɔnɔna na. Walijuya yɛrɛ a diya de y'o ye. Mɔgɔw bɛ ɲaga fɛn min na, n'o ye Ala kuta ye, jama caman bɛ fɛn min nɔfɛ, a m'a fɔ aya la, in tuti akthara man fil ardi yudilluk. Ala bɛ Ala siran dɔ don la, ni ko o ko n'a nana, hali ni jama girinra a nɔfɛ, i b'a ye Ala b'i kisi ka bɔ a la, i b'i yɛrɛ minɛ. A k'an yɛrɛ kɔlɔsi bi waliju a cayara dɛ. Waliju sɛbɛ sɛbɛ b'a la, sɛtana yɛrɛ fana ka waliju b'a la. I t'a sɔrɔ dɔ ye waliju ye, jama bɛ kafo ɲɔgɔn kan e ka yɔrɔ la, seli waati bɛ se, e tɛ seli wali seli ko kuma fɔ mɔgɔw ye, e yɛrɛ k'o lajɛ. Basiri mudir, e bɛ mun fɔ o la? Fii ma fii dɛ, han, e ko e waliju ye, cɛ ni musow bɛ don e kan, e kelen, e ni muso, k'e de bɛ nana dugawu k'o ye, i k'o lajɛ dɛ. Adamaden de ye adamaden, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi. O yɔrɔ min filɛ nin, hali n'an tɛ walijuya baabu kɔnɔna na, an ka karamɔgɔ minnu bɛ nin baara ɲɔgɔnna kɛ, madame ninnu, an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ. Yɛrɛ kɔlɔsi de ka ɲi ninnu ko dɔw la, Ala ka hakilima d'a ma. Kumanaya surunyana, kumanaya surunyana, ani bari bari a b'i gosi de. Suleman, a ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na. O de kama an ka fɔlɔ karamɔgɔ ninnu, n'u bɛ taama, n'a fɔra ko o bɛ taama jɔyɔrɔ kan, n'a bɛ taama, a dalen don a ka garibu min na, a b'o de taama, ani o de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ. Maa siya bɛɛ bɛ don i kan. Ni n'i ka kalanden bɛ ɲɔgɔn fɛ, o bɛ kɛ sababu ye i bɛ caman, hali n'i bɛ siran ni Ala ye, i ka kalanden bɛ yen. O bɛ kɛ sababu ye fɛn dɔw bɛ kɛ o tɛ kɛ o. O tɛ wa? Mais e kelen, e kelen ni muso kelen so kɔnɔ. A setan salisuhuma. Sitana y'a sababu ye dɛ. Mais ni kalanden b'i kɛrɛfɛ, a kuma bɛ kɛra ɲɛna, ko dɔw bɛ se ka kɛ wa? O tɛ kɛ o. A k'a yɛrɛ kɔlɔsi. Walijuko ye an k'a lajɛ kosɛbɛ ka ɲɛ. Ala ka hakili ma d'a ma. Shukran. I kana mɔgɔw fɔ bi dɛ. A kana an ka walijɛ ninnu lagosi dɛ. اليماني صوفيا لأي دليل؟ أنسيتو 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 Sheku ye min fɔ sisan waliyuya la, an k'a dɔn o y'a yɛrɛ de d'an ma sisan ko waliyu ye jɔnni ye. A ɲininkali kɛra kabako kɛlaw de don wa, mɔgɔ siya jumɛnw de don? Ayiwa, ko a tɛ se ka ta kabako kɛlaw dama kan, parce que mɔgɔ dɔ b'i kabako kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ ɲuman don, mɔgɔ dɔ kabako bɛ k'a bolo fana k'a sɔrɔ mɔgɔ jugu fana don. Yanni ko kabako kɛ ninnu tɛ se ka kɛ waliya règle générale ye a bolo dɛ. Bɛɛ lajɛlen k'o to hakili la, o y'o de fɔ ka bɔ an hakili la sisan ko waliya de ye min ye, maa min ko ko a kɔnɔna a n'a kɛnɛmana n'o bɛnna ni Ala ka ciden nana ni min ye anw ma, sallallahu alaihi wa sallam, k'a bɛ fɔ o ma ko waliyu. Ka sɔrɔ ka kuranɛ kolo ka fɔ ko kɔrɔma don ko ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ko jɔn don? Allazina amanu wa kanu yattaqun. O ye de fɛn d'a ma sisan. An ka jɔn kɔnɔ nin dɔnni ba de ye, dɔnni min n'a bɛ an nafa. Ani fana karan bɛ keleba ka kelenya ni walimusow ye. E dun ye waliyu ye, mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka waliya jigin n'i ye, mais i kelen bɛ fɛrɛ n'u ye. Ayiwa, a bɛ maa ka waliya tiɲɛ dɛ. Kɔni i ka waliya kɔni a bɛ tiɲɛ don dɔ la. N'i kɔni b'o dabila, i ka waliya bɛ tiɲɛ. Ɔ kɔni an b'o fɔ ni ba bɛ fɛ an ka karamɔgɔba y'a fɔ an ye, Abubakar Jazair, ale de y'a fɔ anw ye k'an don a ka halaka la ko Ala b'a fɔ wala takrabu wala takrabu zina innahu kana fahishatan maqtan wa sa'a sabila. A ko kurbanun Ala y'a fɔ ko aw kana madon a la. Ɔ ko madonni n'an y'a ni adamaden ni ko munna Ala y'a fɔ? A ma fɔ a kana kɛ dɛ, a b'a fɔ aw kana madon a la. Ko ja tɔgɔ dɔ de di, fanga dɔ de dilen don adamaden ma, n'o ye kɛ tɔgɔtɔ insaniya a bashariya, ko dan de ye adamadu kurbani ye. N'i ye kurbanu kɛ dɔrɔn, foyi tɛ bilen, i ka dan banna. I ye Ala sɔsɔ k'a kɛ dan, i ye Ala sɔsɔ ni ko fanga ɔhɔ. A bɛna fɔ Ala kɛlen bɛ ka fanga min di e ma, ne bɛ se k'i yɛrɛ bɔ nin Alakota in na, ko a dan de ye adamadu kurbani. O kuma n'i ye kurbanu kɛ sa, o kuma ko e yɛrɛ de ye ani k'i ka fanga foyi t'i la tun, anta salihu li kulli shay. O de la n ko ni waliyu min bɛ farata la, a ka waliya bɛ tiɲɛ. An ka karamɔgɔba de Abubakar Jazair, ale de ye nin fɔ a ye kɛ harakati ye. Jazakumullahu khairan. Sisan waliju yɛrɛ, mɔgɔ de b'i yɛrɛ dɔn k'a fɔ i ye waliju ye wa, mɔgɔ wɛrɛ de b'i jira k'a fɔ i ye waliju ye? Aa, masha Allah. Ayiwa, mɔgɔ de ye ɲininkali kɛ ko yala waliju, e yɛrɛ de b'a dɔn i ye waliju ye wa, walima mɔgɔ de b'a dɔn i ye waliju ye? I y'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ tɛ waliju de dɔn fɔlɔ. Waliju, mɔgɔ yɛrɛ de t'a dɔn ye min ye fɔlɔ. Mɔgɔ bɛ k'a kɛ min ye, o tɛ. An b'a fɛ de mɔgɔw ka waliju yɛrɛ dɔn. Ɲininkali b'o de nɔ. An b'a an bɔ ni mɔgɔ ye waliju dɔn a ma se k'a fɔ i ye waliju a ma se k'a fɔ i ye waliju ye mɔgɔ ma nin ye dɔrɔn i b'a dɔn ko nin ye Ala teri ye. Al-Imam al-Ghazali rahimahullah u y'a ɲininka an afdalil karamati a ko afdalul karamati al-istiqama. Allahu akbar. A ko walijuya bonya a titiri min ye jala min ka bon ni jala bɛɛ lajɛlen ye Ala ka tilennenya d'i ma i ti jɛngɛ pewu k'o de bɛ walijuya daraja bɛɛ ɲɛ. Allahu akbar. Allahu akbar. N'u ko mɔgɔ ye waliju ye pas de problème an bɛ taa b'i ka sokɔnɔna cogo lamɛn ani ka lahalayaw i ka lahalayaw e yɛrɛ ka so danbe foyi tɛ yen e ka walijuya bɛ min. Allahu akbar. I ka ko de bɛ bila fi mi'yari sariya sariya minɛn kɔnɔ k'a suma k'a lajɛ. N'i ka ko ni Ala ko zɔhiran wa batinan n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ i ye waliju ye n'u ye ɲɔgɔn jɛ i tɛ waliju ye bi i tɛ waliju ye sini. Kuma b'a la Ala k'a bɛɛ sababa ma. Awɔ. Ayiwa masha Allah an ka mudiru na a sera cɛkɔrɔbaw ka kuma sa dɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɲanzili diɲɛ ko gɛlɛnba ɲaminenba dɔ ma an bi silamɛw bolo. N'a kuma fɔra fɔlɔ bi yɛrɛ yɛrɛ. Wallahi bi yɛrɛ yɛrɛ dɔɔni fana. Munna an bi yɛrɛ yɛrɛ? Bɛɛ y'i tɔgɔ da, bɛɛ y'i yɛrɛ wele ko wali. Wallahi. Ɔ an yɛrɛw bɛ kalan fitinin min kɛ a n'an karamɔgɔ ye baro minnu kɛ. Muso sa da ala ka hinɛ na o babu kelen na an y'a baro. A ko a fɔ silamɛ bɛɛ ye ko bɛɛ ye se ka kɛ wali ye. A piyɛsi bɛ bɛɛ la Ala ye bɛɛ dilan n'a ye a b'a yira. Walijuya piyɛsi. A bɛɛ bɛɛ la. Komi i ka se ka baara kɛ i ka Ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔ i ka limaniya sɔrɔ. I mana o kɛ ka se hakɛ min na dɛ i ka walijuya sira bɛ dan yɔrɔ min na. Nka anw ta bi kalan yɛrɛ kɛ dɛ. Nin bɛ daga nin tɛ daga anw t'a dɔn. Ala ko ta Ala kira ko ta sallallahu alaihi wasallam anw t'o dɔn. Mais waliya tɔgɔ yɛrɛ mɛnɛ dama ka se ka zahiru an ka suro bɛɛ yɛlɛma ka wali ye. A bɛ mɔgɔ jatigɛ dɛ. Sitana de sago sɔrɔlen don. Kalan fɔlɔ. Kun musliman aliman qabla an takuna waliyan lillah. Fɛn ninnu filɛ se dɔ de ye. Ala ka hɛrɛ bababa ninnu dɔ bila minɛn min kɔnɔ. O ye inaaw ilimi de ye. O tuma an bɛ ɲɔgɔn ladi vraiment minnu bɛ k'a ta k'a dɔw kun yiri k'u kɔma jigin dɔɔnin u ka kalan de kɛ ka ɲɛ Ala ko ta nin bɛn Ala ko ta nin di bɛn silamɛya nin di bɛn nin di bɛn k'olu de don kosɛbɛ o tuma fɛn min b'a surunya Ala la Ala don a fɔra kɔrɔna kalan y'a ɲininka dɔn mais e yɛrɛ ma hali san kelen jala yɛrɛ bɛ fɔlɔ ka kɔrɔna ta ka sɛgɛsɛgɛ e bɛ k'i wali. Ɔ kabako ye min ye sitana ka dɛmɛ don parce que ni maa y'a fɔ sitana bi mɔgɔw bila i nɔfɛ k'i laban tuma n delila k'a fɔ a siɲɛ dɔ dibini ko hali maa min y'i langolo bɔ ka bere dɔ minɛ k'a to k'o ye diinɛ dɔ ye a ma ye mɔgɔw bɛ tugu i nɔfɛ o de kɔnɔ quoi a y'a jumɛn wuli ko a ma maa sɔrɔ dugawu kɛ dugawu ka taa dɛ bɛɛ ka dugawu k'i yɛrɛ kɔnɔ de ye hakili la k'i ni Ala bɛ ɲɔgɔn ba sɔrɔ i ni Ala cɛ ka jan wasalamu aleykum wa rahmatulah. Ziyada an ka seku fana tun b'a fɔ tuguni n'o ye Abubakar Jazari ye Ala ka hinɛ na a ko a y'a fɔ an ye a ka saraka la tuguni ko ma takhazallahu waliyan jahilan ila alamahu. Ko Ala ma waliyu si minɛ k'o k'a teri ye n'i ye jahiliya ye f'a k'i bɔ jahiliya la fɔlɔ. Ne kɔni ye jahiliya a b'i bɔ jahiliya in na fɔlɔ de k'i kɛ dɔnnibaa ye ka sɔrɔ k'i k'a ka wali ye ko ma takhazallahu waliyan jahilan illa a'lamahu. أعيذك أن تكون من الجاهلين ولا تكونن من الجاهلين. Ayiwa nin ye awa Sheikh Ahmad ani mudiru na Sheikh Abubakar Kulubali ale yɛrɛ min ye nin majilisi muassisi ale de kɛra sababu ye ka nin majilisi in sigi ni Ala ye barika don a la ka se san 22 e fana sara ka kalanden dɔ ye k'a ni mudiru Sadi ye baro kɛ walidiya min kan ko ni walidiya ko kuma fɔra k'ale b'i yɛrɛ yɛrɛ. A ye ale fana bɔra ka miyaru dɔw d'an ma ani wilayati. Hali bi an bɛ tɛmɛ n'a bonda ye. Kɛkun ye min ye, mɔgɔw k'a ɲɛdɔn wa khasatan denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'u bɛ kɛ tarikatu tasawuf n'u bɛ sufiya kɔnɔ k'u jija u ka kalan kɛ u k'u cɛsiri u ka masayiku minnu tɛmɛna fi tarikatu tasawuf u ka kawaidu tasawuf halisa sufi Dirisa y'a fɔ ne sa a ye Sheikh Abdul Qadir Jilani ka kawaidu tasawuf dɔ fɔ n ye k'a b'a kɔnɔ ko kalanden man kan ka zikiru kɛ li talabil karamati. Ba yɛrɛ k'a fɔ ale maa kalannen de a ko n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ taa ilal bawwabati sufliya i bɛ jigin duguma duguma sira fɛ. Ala k'an bɛɛ sababu ma a karama tafaddal. An ka laɲini ye min ye, a kuma kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko waliyu tɛ yen dɛ, an b'a fɔ ko waliya tɛ tiɲɛ, mais an bɛ critère minnu lajɛra bi k'o de kɛ waliyu ye. Il faut revoir, an ka segin de k'a lajɛ, an ka segin de k'a lajɛ. Tuma dɔ la i bɛ dɔ jate waliyu ye k'a sɔrɔ waliyu tɛ, mais waliyu bɛ yen dɛ. Diɲɛ tɛ se ka lankolonya ka bɔ waliyuya ma. Tuma dɔ la i bɛ ɲɛ tɛmɛ kuma ka laɲini yɛrɛ ye min ye, tuma dɔ la an b'an ɲɛ tɛmɛ dɔ kan a donfini fɛ wala a yɛrɛ ka sɔrɔ fɛ, fɛn t'a bolo, parce que bi n'i yɛrɛ k'i bɛ jate karamɔgɔba ye f'a ka taa sɔrɔ étage baw de b'i bolo, mobili caman b'i bolo, o tɛ wa? Donc an b'a fɛ k'a yira o de tɛ critère ye. Maa bɛ se ka kɛ Ala ka waliyu ye k'a sɔrɔ maaw tigɛlen don i la, foyi t'i fɛ. Awa maa yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ waliyu ye k'a sɔrɔ a bɛ étage sanfɛ, a fila bɛɛ bɛ. Ban diɲɛ kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko fɛn t'i bolo dɛ, i ka kɛ nɛgɛso dɔ kan. Kira ko ko wajtanib ma harramahu Allahu alayk takun min awra'i nas. Ala ko i ka fɛn min to yen k'i k'i yɛrɛ nɔgɔ jɛ ka bɔ a ma, ko e de bɛ kɛ badiɲɛna ye. Maa min banna diɲɛ na, e b'a miiri ko badiɲɛna kɔrɔ de ye i ka to ka n tɛ fini ɲɛnama don, n bɛ yɛlɛ nɛgɛso kan, n tɛ balo ɲuman kɛ wa? La, o t'o ye o. A se bɛ min ye n'a ta kɛra, o de ye badiɲɛna ye. Nin bɛ se ka bɔ yan sisan, maaw b'a dɔn Mali kɔnɔna na, a bɛ taa Faransi wala a bɛ taa Amérique, a bɛ taa Ala kuta ye. Mais a y'a ye a se b'a ye, t'a kɛ, ale banna diɲɛ na o. Mais mun se bɛ yen? E ta dɔlen tɛ fɔlɔ ba yɛrɛ o. Fɛn t'e bolo k'a fɔ e yɛrɛ bɛ k'Ala kuta n'a ye. Mun se bɛ yen? Est ce que e banna diɲɛ na? N'a se kɛra ye n'i banna diɲɛ na, an bɛ se k'a fɔ e banna diɲɛ na. Mais foyi yɛrɛ t'e bolo fɔlɔ. Ala ka se di an ma. Waliya ɲuman, Ala k'a di an ma. A bɛ di ni limaniya de n'Ala sira ye, Ala k'an sɔn o limaniya na. A bɛ cɛ la fana i n'a fɔ a bɛ muso la cogo min na. Waliyu musoman bɛ yen i n'a fɔ a cɛlama bɛ cogo min na. Ala ka teriya don. A denmisɛnninma bɛ yen i n'a fɔ maakɔrɔbala bɛ cogo min na. Setigi k'i kɛ waliyu ye, a se bɛ Ala ye. Fantan yɛrɛ fana k'i kɛ waliyu ye, a bɛ yen. Ala ka hakilima d'a ma. Ayiwa, muso waliju kun bɛ ka Rabi'at al-Adawiyya, u y'ale de ɲininka. An karamɔgɔkɛ dɔ fana de y'a ɲɛfɔ n ɲɛna ko waliyu dɔnni taamasiyɛn dɔ ye. Ko ni Ala tɔgɔ fɔla yɔrɔ min na k'i hakili bɛ jigin a la. A ko ni a fana tɔgɔ fɔla k'i hakili bɛ jigin Ala la. K'o fana ye waliyu dɔnni taamasiyɛn dɔ ye. Tiɲɛ don, a ka ca taamasiyɛn caman b'a la. Innama muminu bɛɛ ye waliyu ye. Innama almu'minuna allazina iza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Ni Ala ko fɔra dɔrɔn dusukun bɛ bɔ a cogo la. Nka walijuya darajaw de b'a la. Daraja jalaw de don, jalaw de don, jalaw de don. A bɛ bɔ ila marhalati almujahadat, summa ila almukashafat, summa hatta ila shatri. Nka n'a sera shatri la, an bɛ jɔ yen. Anw tɛ tɛmɛ yen kan dɛ. Sulemana bɛ tɛmɛ yen kan. Jabate, o la an bɛ min fɔ o ye, hali waliju tɛmɛnen ninnu ka dɔnkili minnu bɛ yen, dɔnkili minnu n'a a kɔrɔ tɛ se ka fɔ. N'i ma kafiriya gɛn ka jɔ u kan, a tɛ bɛn anw ka ta k'an b'a kɔrɔ fɔ. N'a ye jusu, n bɛ de fɔ kalandenw ye tuma bɛɛ, tarika ka denmisɛnninw ye. Siyoko ninnu ka satogo, a y'u to yen. Fana o kuma, a y'u to yen. U sera marhala de la, u y'a fɔ. Wa hum ma'zurina. Wal ma'zur, wal majbur ma'zur. U sera u b'a fɔ tuma min, o y'a sɔrɔ u t'u yɛrɛ bolo. Alwaridatu tamlikuhum. Fɛn minnu bɔra Ala yɔrɔ gindo la ka na, o de b'u bolo, o gindo de bɛ ka taa n'u ye, o bɛ kuma. N'o tɛ kɔni k'ale ni waliju dɛ, ra'aytu fi kitab siyar a'lam an-nubala lil imam az-Zahabi. Sulemana ye kitabu ɲini aw k'a san dɛ. Fakhama. Ka to k'a kalan kosɛbɛ. A ko olu ni waliju, u ni walijukɛ dɔ sigira fi Bagdad. Kabi sɔgɔma fo ka taa se fitiri la, u bɛ kuma o kuma fɔ, olu ma si kɔrɔ faamu. Naam. So y'a sɔrɔ olu tɛmɛna makamatu ka se a taa se hata ila marhabatu maza shafa n'o kɛra u t'u yɛrɛ bolo bilen alwaridatu tamlikuhum fɛn bɛ b'u la ni t'u yɛrɛ ka jɛn ye wa hakaza donc ala k'an bɛn sababa ma donc an bɛ min fɔ babul wilaya walijuya bonda a dayɛlɛlen don muduru ye min fɔ ilmun ilmu kɔfɛ summa amalu i bɛna baara la baara kɔfɛ summa hibatun ba'da zatu amalu alhibatu ilahiya ala ka hibatu bɛna ala ka sɔnni fɛn i b'an ka ismul azam ninnu caman ye ala ye waliju kala la o bonda ma datugu ala bɛ kow jira niw na hali bi o bonda ma datugu fi dɔw ladɔnniya ismul azam na a bɛ dɔw ladɔnniya fɛn wɛrɛw la fɛn caman donc ni baara in sera dɔrɔn tuma nafahatu bɛ na alwaridatul ilahiya ala ka sɔnfɛnw bɛ na karamaw bɛ na o kɔnɔ bonyaw bɛ na o kɔnɔ fɛn wɛrɛw bɛ na o kɔnɔ wa maa caman bɛ taa wilaya la kungo la o ni sitana bɛ tila ka segin tuguni sitana ma fɔ Sheikh Abdul Qadir Jilani ya sufi basa kan an ma baro kɛ don wa sitana bangena ye kungo la a ko a ma ko ale de ye ala ye a ko fɛn minnu bɛ yen ni n kun y'olu haramuya i ka n y'olu daga i ye a ko a ma cogo di iksa k'i jigi tigɛ sitana a ye nin de fɔ a ye a y'a dɔn a ko ala ma fɛn min daga a ka nabi ɲumanw ye a bɛ n'o daga ne Abdul Qadir Jilani ya bayanu dɔnni de y'a s'a ma n'o tɛ i bɛ nin dogo kɛlɛ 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 k'i ni ala ye ɲɔgɔn ye. Ala ala kuma na fɛ a ko n kana bato bilen yɛrɛ. An y'o taabolow ye an y'o taabolow ye diɲɛ kɔnɔ an tɛ dugu fɔ an y'a taabolow ye u tɛ ala bato u tɛ seli u tɛ foyi k'olu ka maritaba sera yɔrɔ min seli bɛnna ka b'u kan fɛn bɛɛ bɛnna ka b'u kan. Wala ka sɔrɔ alayhim iblisu zannahu sitana y'a kɛ a ye min ɲini a y'a tiɲɛ tigi y'u kan baara tiɲɛna ala ka laban ko ɲuman ala k'a d'a ma a ko wali ko yala wali musoman bɛ yen wali musoman bɛ yen rabiatul adawiya ale ye waliju musoman ye y'ale de ɲininka ani tasawuf sufiya la ale de ko a tasawuf huwa al-mawtu al-ahmar a ko saya bilenman o de ye sufiya ye al-mawtu al-ahmar ale rabiatul adawiya ale de ko ko istighfaruna yahtaju listighfar kɔlɔsi min b'an bolo n'an bɛ ka safurula kɛ dɛ ko o istighfar yɛrɛ mɔgɔ bɛ istighfar wɛrɛ la parce que an t'a kɛcogo dɔn. Ni muso ta bɛ tigi istighfaruna yahtaju ila maza ila istighfar. ها متى يحتاج الاستغفار؟ هذا تصوف. ala k'an bɛɛ sababa Sulemana an ka taa waati sera jɛn sera an bɛ jɔ inshallah sini an b'a tɔ lase ala k'an bɛɛ sababa ma.